masa ala kana malo ala kana labla ala kana dɛsɛ ala kan san yɛrɛ kɔrɔ ala kana siri danfɛn na ka ɲini ala fɛ bi su in na sanayɛlɛ su don n'o ye ala kira ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ka sanayɛlɛ su ye ka ɲini sɛtigi ala fɛ ala kan yɛrɛ sanayɛlɛ ala kan yɛrɛ sanayɛlɛ ka jugu ala k'u dɛsɛ ala k'u labila faso jugu ala k'u dɛsɛ hɛrɛ bɛ ala bolo ala ka don jamana in kɔnɔ dekun wulibaga ye ala ye yarabi an faso dekun minnu b'a kɔnɔ ala ka wuli ala k'o k'a kan ala ye kama ni ala kira hɔrɔma ye alhamdulillah bi an bi le 16 janvier 2026 an b'o de la an faso kɔnɔ Mali Bamako bi su in na sigi kun ye miiriya don tasibila don ala fo don ala barikada don ala ye fɛn min kɛ a ka cidenba ye n'o ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ka bonyali kow dɔ don su in na bonyako ni o ye rajaba kalo a mugan tile mugan su mugan ni wolonwulanan kira Muhammad a ka sanayɛlɛ kɛra o la n'o de wele ko al isra wal mi'raj isra wal mi'raj n'o ye ala kira ka sanayɛlɛ ye o ye koba ye ni ju in ye suba ye ala bolo a ye min kɛrɛnkɛrɛn ni kira Muhamadu Mustafa ye kira tɔw cɛla kuranɛ ko ten ko subhana allazi asra bi abdihi min almasjid alharami من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى أو من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا له لنريه من آياتنا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى kuma biyan de shu wati dola ko subhana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Allahu akbar. Kuma biyan de wallahi sikatola mais ala fɛ ka min kɛ a b'a kɛ a ko saniya b'ale masa ye ale min zura taamana ni a ka jɔn ye leilan su waatini dɔ la a bɛɛ tɛ dɛ sangani dɔ la nin bɛ sangaba yɛlɛli a fɔlɔ a filanan a sabanan naaninan duurunan wɔɔrɔnan fo wolonwulanan ka tɛmɛ o kan ka taa sidratul muntaha la ka tɛmɛ o la kan ka taa se yɔrɔ ma danfɛnma se yɔrɔ min ni ala kira yɛrɛ tɛ nin bɛɛ kɛra leilan su waatini dɔ la a ko a taamana n'a ye ka bɔ min almasjid alharami ka bɔ alkaaba la ila almasjid alaqsa ka taa masjid alaqsa la n'o ye Zilizala misiri ye beitul muqaddas a ko a y'a dabɔ mun kama li nuriyahu min ayatina ka n ka kabako dɔw yira kira la a ka bɔ fɛn dɔw kalama maa ti min dɔn min ye gundo ye karamɔgɔ ye nin walawala an ye maa si tɛ gundo dɔn tiɲɛ don mɛ wulibali ye gundo ti dɔn
nka n'a yirala min na o bɛ bɔ a kalama o y'a bɔlen o ka gundo la maa si tɛ gundo dɔn nka maa min ma ye n k'a kunna ko don nka n'a ɲɛfɔra min ye o y'a bannen gundo dɔw taara yira ala kira la ne ni e tɛ min dɔn ala ko a y'a dabɔ o de kama linuriyahu min ayatina ka taa n ka kabako dɔw yira a la nka bonya bɛ yen ala ye fɛn dɔw bonya Jérusalem ala ko n y'a kɛrɛfɛlaw bonya allazi barakna hawlahu Baitul Maqdis min y'a gɛnjɛnw bonya a ye bonya ni mun ye ko nabi ɲuman dɔw bangera ye nabi ɲumanw bange yɔrɔ kɛra ye ala ko kiraw bange yɔrɔ ne ala y'u bonya ni kiraw bangeli ye bonya kow bɛ yen ala ye fɛn min bonya i jija o ka to i bolo belebelebaya la n'ala ye fɛn min bonya o bonya i yɛrɛ ka bonya b'o de la ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب ala ye fɛn minnu bonya n'i y'olu bonya ala ko o y'ale ma ɲɛsiranɲɛ ye o ye ale ala doni o la ala ye Muhamadu Mustafa bonya Isra al-Mi'raj ka taama n'a ye ka taa kabakow yira a la ni o de ye o fɔlɔ ka bɔ n'a ye Makka ka taa n'a ye fo Israël a ye ɲininkali kɛ ko a masa foyi ni ɲɔgɔn cɛ waati joli taama don so la kasiri ko i bɛ waati joli kɛ nin sira senfɛ o de la a man k'e kabakoya k'a fɔ kira ka bɔ yan nin bɛɛ ka kɛ su kɔnɔ n'o ye sanayɛlɛ ye k'o bɛɛ kɛ o bɛ kɛ di waati kɔnɔ mɛ a dan dama kɔrɔlɛ yɛrɛ ye min fɔ min k'o lakale n'o ye Makka ka taa bila Jérusalem n'o ye a tɔgɔ ye di Israël ko waati joli taama yɛrɛ bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ nka k'o kɛra leilan su waati dɔ la n'ala jɔra min kan a b'o de kɛ a ye Muhamadu Mustafa bonya ka sanayɛlɛ kɛ n'a ye ka taa fɛnw yira a la kalan kama kalan ne ni e kala k'an bilasira ala ye an bonya Muhamadu Mustafa ka nin bonya in bɛ ne ni e bolo ni o de ye ala ye nin d'a ma mujiza belebeleba ni o fɔlɔ ni o b'an bolo o de ye kitabullah ala ka kitabuba ye n'o ye kuranɛ ye nin ye ala kira ka mujiza min ka bon a bɛɛ ye o de ye kuranɛ ye kuma dɔ la Isra al-Mi'raj nin ye fɛnw na belebeleba dɔ ye ala ye min k'a ye nka min filɛ an bolo hali bi n'o ye ala ka kuranɛ ye o de ka bon ala kira ka mujiza bɛɛ ye kuranɛ de ye fɛn ye min bɛ baara kɛ waati bɛɛ la a dira kira ma waati min a n'an bɛ bi waati min na ani ka taa se diɲɛ wuli ma kuranɛ bɛ baara kɛ nin tan bɛɛ kɔnɔ o la ni o sabatira a bɛ dɔ ye k'a fɔ ko kuranɛ bɔra dali masa yɔrɔ min bɛ jɔnw dɔn livre min bɛ yen ko adamaden dɔ y'a kɛ o livre si tɛ yen k'a bɛ baara kɛ waati bɛɛ kɔnɔ fɛn min bɛ baara kɛ waati bɛɛ kɔnɔ tan mana yɛlɛma cogo o cogo a bɛ yɛlɛma n'ale de recherche mana avancer cogo o cogo développement mana kɛ cogo o cogo a ti bɔ min kɔnɔ o ye kuranɛ ye o de la waati bɛɛ kodɔn ni faamu a bɛna jɛ n'a ye ko kuranɛ y'a fɔ cogo min ko o de don ne delila ka lakale e ye recherche min n'a ni kuranɛ ye ɲɔgɔn ye bi kuma dɔ la silamɛya jugu a dɔw b'a fɔ ko recherche dɔw savon k'u ka yecogo dɔw ni kuranɛ ye ɲɔgɔn cɛ o la a bɛ yira ko bi ɲɛtaa min bɛ yen ko n'o ni kuranɛ ye ɲɔgɔn cɛ kuranɛ bɛ bila la
la ni avancement min ni kuranɛ ye ɲɔgɔn cɛ o de bɛ bila sabu mɛn o mɛn n'o approfondira a bɛna ye ko kuranɛ tun y'a bila cogo min k'o de kun don nka kuma dɔw mɔgɔ dɔw ka yecogo ani mɔgɔ dɔw ka kuranɛ yɛrɛ faamu cogo ani bi diɲɛ développement médecine sira kan walima sira wɛrɛw kan kuma dɔ la o bɛ se ka ɲɔgɔn cɛ nka kuranɛ tɛ dɛ la e ka kuranɛ faamu cogoya don o ni bi avancement kuma dɔ la u fɔra ɲɔgɔn kɔ mais e bolo ko peut-être kuranɛ de bi bila walima i bɛ se ka siga bi diɲɛ dɔnni taara sira min kan la kuma dɔw b'a sɔrɔ e yɛrɛ ye kuranɛ faamu hukumu min kɔnɔ kuma dɔ la o de ma ɲa o de ma ɲa o dɔ ye jumɛn ye bi kuranɛ aya dɔ bɛ yen n'o ye suratu tariq والسماء والطارق والنجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر من تفسير مفسرين وفي أتاما ويميزو أني بيجي كلا ميديسين كا أفانسمانا أبي يكو بينيونجي الله أكبر هيدرا ويجمع على كتشو ديكو أدم دي كادنا من ماء كبوجيلا والله إيش أدم دي دارا كبوجيمينا يخرج من بين الصلب والتراعب كو أجي كادبو من بين الصلب تشكو صلولا والتراعب أني مسو قوادسي دقمانانا كو أمي بكي دي شاما أكلالاتا التفسير كرتا يخرج كجي بيبو من بين الصلب كسولولا والتراعب ani kwadisi dugumanana ko muso tabi boy ce tabi bo kosolo la mufassirina chama ye atafsiri keta ngabi docteur ya kala a avancement akula de boyoro kelinde Allahu akbar de boyoro kele abibonu fa kosolo la de bi boyde katabla badde de bi soro ka bange Allahu akbar haydra amma kuma min nana ka foji yakhruju min bayni sulubi wa tara'ibi comme afura boyoro flado min be ke de no e bakwa disi ani che kosolo awanga bi kala ya yira ko tere boyoro kelendo haydra edu ya kalanta wallahi agarati edu ya tafsiri kata o jabi muye kuma biyande wallahi wala shirifu o ka wala ni ema ko karamogo foro chamanya famuta nga mi ya laje ibaye ko tinde anti manangari sabu doni famu ko nga kayira ni ela mundo ko ani bitay bebe anya fo ni bita bi doni sigira qur'ana ka o de che ni mi ni qur'ana nyonje o de galoe wa chendo doni ko boyro kelendo ay qur'ana re mo galontikiya wa o che nga munde ko yera sabu ala ko ne adama deda min ma'in kabojila wallahi o ayira famutigi bolo ko jinde yakhruju ko jinde bibo la jinde ti boy aforana madde dara ka bojila o bana ala ko kay jonda al insan ni adama de gla min ma'in ka bojila o yakhruju mun bibo sisa de bibo mɔgɔ de bi bɔ ji tɛ bilen dɛ bali mɔgɔ
yakhruju adamaden bi bɔ min bayni sulubi wa taraibi kɔsolo ni kɔ disi dugumana cɛ o yɔrɔ jumɛn ye kɔnɔbara adamaden bi bɔ yen de mun bɛ a tɔ bange e i k'a faamu ko yakhruju min bayni sulubi wa taraib ko adamaden bi bɔ nin fila ni ɲɔgɔn cɛ sabu o y'a mara yɔrɔ ye a bɛ balo ye fo ka taa se a bɔ waati ma ko n'a bɔ kuranɛ bɛ sɔrɔ k'a f'i ye ko innahu ala raj'ihi laqadir ɲininkali kelen ne ni e la innahu i k'a dɔn ala raj'ihi laqadir a seginni ka nɔgɔ ala ma n b'i ɲininka jumɛn seginni ka nɔgɔ ala ma ala kana ji ma wa la ko adamaden n'a nana ka bolo nugu kɔnɔ sanfɛ ka si sɔrɔ ka kɔrɔbaya fo ka taa sa a salen min ni ala y'a bɔ ji la k'a da k'a to a ba kɔnɔ k'a lamɔ a bangenen n'a sara ale seginni ka nɔgɔ ni ala ma kabiri ye bɛɛ b'a bɔ ji la innahu k'a sɔrɔ dɔmiru a bɛ yɔrɔ jumɛn kelen على رجل ماذا الإنسان لقادر على بسي كبري أبي بني أقرأ مني أنو ما آيين أنا فامو سرالا ما أتايرا سبفو دكادو ندوني القرآن ينزور أبتا لكما دولا بدوني القرآن بسكا نيونجي كفامولا كفامولا ندوني دوني من القرآن جيمانا أببي ولكن لنا الأولى معجزة الكبيرة ودي ميفلان بولوي نيكرا كبوياي وكيو كان بويا بيبول مود المصطفى جاء سيدي الشريف عثمان مران حيرا أن رب الأسرانيك حل بجمعنا عيد الأسران الباكي ولم بكرا فيه مكل كرا نوفي لا أوتي كرا موضوع منا إيلا ودما ديتو ala ye bonya ko minnu di kirama ka yira ala ka taa ninnu yira a y'a bɛɛ dabɔ mun kama ala kalali an bilali sira ala y'a dabɔ nin bɛɛ kama e jɔyɔrɔ kirako la o ye jumɛn ye at-ta'a ka kira labato mɔgɔ bɛ mun na ne la ala ka jɔ an labɛn bɛ o kɛli kama ni de hadamaden ni jɔyɔrɔ ye ala kira ko la o la filɛ ala kira ka bonya ba dɔ kɛnɛ ka bi n'o ye sanayɛlɛ ye cadeau sɔrɔla la min dira ala kira mandon ma cadeau sɔrɔla la min kɛra ala kira ka duta ye cadeau sɔrɔla la min gɛrɛgɛrɛla ni ala kira yɛrɛ ye o la ka yira ne na aw la bi don donba don ala ye su min bonya nka bɛɛ n'a ka ye cogo don ni su yɛrɛ nangalen don nangaribaw fɛ k'a fɔ ka nin don ɲɔgɔn ɲɛnamaya bɛɛ ta fɔra a la mɛ a ka dɔn ne ni e fɛ k'a fɔ ala ye fɛn o fɛn di alakira ma bonya la o ka kan ni alakira ye wulibali don nka n bɛ segin kuranɛ in ma k'a fɔ ne ni e ka jɔyɔrɔ alakira ko la fɛn min don a bɛ na ye ala ye n dabɔ ka alakira lafiya wadul mustafa de kunna wa nin ye kiraw cogo ye mɔgɔ minnu ka bɔ ala bolo olu cogo ye lajarabi ye cɛ dɔ kun bɛ yen min jɔra alakira ka jigiya kɔrɔ n'o ye Seydina Ali fa Abu Talib muso dɔ kun bɛ yen min jɔra alakira ka jigiya kɔrɔ n'o y'a furumuso ye Seyida Khadija al-Kubra ninnu y'u se kɛ alakira nɔfɛ nka san kelen kɔnɔ ni fila bɛɛ seginna ala ma Abu Talib ale de ye layidu di alakira ma Kuresiw ka janfa bonyani k'u ka kabila kɛlɛ k'u don hisaw la sanzaba dumuni ti feere alakira n'a ka kabila ma Bani Hashim Seydina Ali fa ale tun ye kabila ɲɛmaa ye o don a farala alakira kan ka nin dekun in bɛɛ ta
ala de leidu de kirama ko ikachilase wallahi lam yasilu ilayka bi jam'ihim hatta wasada fi turabi dafina. Allahu akbar haydara ukafara nyonga ukabbe men jugutige ukadabali jugutige wallahi muhammadu atorati soro hatta wasada fi turabi dafina. Allahu akbar foni kaburu biriki de keranga kungoro durlaye domi note ukajuguya fi torati soro mbidu inache weke chilase ala yiblamina wana ya doka fo inna mbeni dine minye kamugo wena kanama min khairil bariya dina min gaf safar koloti uka dine bayni o dine sigay Allahu akbar sabu dine min go keleya dine min go be dine min go hine dine min go makari adama de mago be mina oyodi keneka labbi uku bislamaya boni nyada indeka wallahi kaslamaya ke bingani kaslamaya ke fitne dine kaslamaya ke kele dine o ango de galoi odin islamaya cheka ja islamaya hinedi odo haydara mi hine bora islamaya la kaba bebebi wallahi tarima fam wa ala kiran nan de kama odo ursila rahmatan lil alamin ala kotinde wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin nama e momodu ci foy kama fo debe beka hina soro sigay Allahu o islamé bi imagine mi nabi ni o de beka ke je kono binganina mo o fogalila haklu wulila beba do wallahi ninti ala kiranna ko haydara saba fo ko kira mana foy kama fo debe belajile ka hina soro wallahi o de la kira aka hake mi mbanga o de ka kunu ko kira mago be muna o keli kule fu ala kira kola la kele ala kira nofe o be ke muna jijani chesiri ala kira kasra nofe aban قلنا على كتي يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يهول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. سورة الأنفال آية مقنناننا على كتي كو أؤمنوا لمن يراك على الله أؤمنوا لمن يراك على الله استجيبوا لله أي ولد جابك علي وللرسول أناك كي إذا دعاكم نأيويني كو أي جابلك نكرا يويني أي ولدك جابي ولدك جماع لما يحييكم من بونينا مايا الله اكبر هيدرا كان كراك ولدا كان جابي من مانينا مايا نيكما باي على كمك كما شوفوا لا اكمك كما نينمو في فرقلو نينمو والله كنكا نكو كراك ولدا كان من مانينا مايا كم نينا مايا دسكون هيدرا لما يحييكم ma ñenama de maye ma min duskun ñenamaya leeto ala do ala kira do adama de duskun mi ñenamaya ni o de nga farkolo bi ñenamaya ni dumini ni jiye nga duskun o bi ñenamaya ni ala doni na ka kira doni ma caman zaledo kasoro farkolo active ledo nga asaledo o duskun de nene la ala kote ko ay ala na ka kira jabi femi mba nyena mayala wallahi ni ala na ka kira ka wele daka o majabi nene efe misiri konoy o majabi anve hiji kenaka o majabi anve sumolo la duskun saledo o mu'mini saledo ka nyena matu Allahu akbar Qur'an de kota lima yuhyikum femi mba nyena maya o de la ka yiranin ala kurana ba to jidiye aya warala aba foko
أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. الله أكبر. هيدرا. لا هي. نقرأ معي على كودي كويلا ما من الشكندو فأحييناه نعلي أنينا مايا مدى ومدى وجعلنا له أن يكلك نورا يليلا سرجليلا يمشي به في الناس أبتاما نئو يلي مني موتلا كون يلا كوني ما يكليوا مامي في الظلمات نالب الدب فينا ليس خارج منها وعلبن دبولي في الدب فين تاليلا دبي جمعي ولا يجوي الدبي يلي جمعي كندا يلي ودلا كيرو تشيران دي كما أنا كنت أقول كون ينغ كيراتشي مغوما نمواي أن أخرج الناس من الظلمات إلى النور كافوي كان مغو كو بلسرا كو بو من الظلمات دبفينا إلى النور كتا كندالا نملا كري مبتشي كون كرا كري ني علي من فو ممرك حكلا نبي النبي الله موسى عليه السلام على قطرود ولقد أرسلنا موسى بالبينات أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور أكوي موسى تشين على كبكو ينمو واي كم مو بفلي بانجي يدبي إكو بلا كندا سراتي جليكا كلمدو ما الظلمات أننا جمعولا أكرا الدبيولا مو كفلي بانجيا الدبيو تكلمي دوبي نمرابلا دوبي جافالا دوبي جنيالا بني كفلدو ممورد نابسما من الظلمات كبفللا منو نداي بولي سوي افو يكو بولي تتشي كو على كلمة كانغا باتو من الظلمات افو فامي كو كفاندا انتونيو كو ukango de dabla من الظلمات كفو جوجي كو كيري جوغو تغلي ويا حرامو من الظلمات إلى النور كنا كنداما كندا كوين بياندي كيرو تشيرن دي كما كنا موبلا سرا من الظلمات إلى النور كتاتش اسرما إلى النور ويكلني اسم المفرد سراتيغا تشي كلنا ما دي فلاتاولا نيو فواسرو فوا إنكيدو nga filibanjiya o chama beni tado na ni mana buaka namara la mana buaka javala ni mana buaka shuella ni mana buaka jenayala abinyo zoro sira kelendela ila nuri ila nur kanda sira tige o ala inde fo ka kirai akoyala muhammad abi chukodi eba ye chukodi mogomi ni shukundo na duskungu zaledo limaniya ko kunti nga afura kira ka wele da jabili ko de bi mogo nyenamaya mogomi yo sramene fa ahyaynahu anya nyenamaya ka dusku nyenamaya waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nasi abtamanu kanda inde mogo chela na juji min duskun soroti kiri jugu tikebele o juji boloti jemble fa makan na golo kama ka dagoya fandana ina fo abi an vaya chugomi a chama biti an ga kiri tiga soula a chama na golo de baraka ya nabi boloti che bimike mooka wulibaldo Allah maranna odlanga farafin jamana nunu achama ukasigungo ekiri tiga soyi juitisi tribunalu akonno ujembe achama ndeka kiri galoi mogo toyo ledo madama mogo katoyo mabao jamana otitanye fe ne wulibale de
aya ta k'a lajɛ silamɛya ka ca anw minnu fɛ yan ko an bɛ silamɛ an bɛ seli kafiru jamanaw y'an da mun na ne bolo silamɛ jamana ala bɛ aw minnu bolo aw de kan ka taa ɲɛfɛ o mɛ an bɛ siri kafiri jamanaw la mun na mun y'olu bila an ɲɛ kuma bɛ yen de o de la f'a ka dɔn ko ala bɛ min nɔfɛ o de ye tilennenya ni laadiriya ye o de la an karamɔgɔ n'o ye masiri ye karamɔgɔba dɔ don a ko a ka kumakan na a ko ala ka dɛmɛ bi kafiri jama yɛrɛ fɛ minnu zɔnna ka baara kɛ ni laadiriya ani tilennenya ye ko ala ka dɛmɛ b'u fɛ ko ala ye layidu di k'a fɔ dugukolo in tiɲɛ bɛ taa mɔgɔw fɛ minnu kɛra ɲɛlikɛlaw ye ko ala y'o fɔ kabiri ka kɔrɔ sɛbɛnfɛnkɔrɔw la ko dugukolo in tiɲɛ bɛ taa ale ka jɔn dɔw fɛ jɔn minnu ni olu kɛra ɲɛlikɛlaw ye a sanfɛ k'a bɛ dugukolo tiɲɛ dugu ma a bɛ dugukolo mara di u ma maa minnu kɛra ɲɛlikɛlaw ye a ko ala ka layidu in k'a tɛ yɛlɛma dɛ ko k'a fɔ ko silamɛw de bɛ lajɛ la ko ɲɛlikɛlaw de bɛ lajɛ as-salihun minnu kɛra ɲɛlikɛla ye minnu ka kiiri tigɛ sow la o ko an ka laadiriya diyagoya an kan ne delila ka nin fɔ a ye mɔgɔ minnu bɛ taa farajɛ jamana na n'i y'u ka laadiriya ye u ka lamɔ la n'i y'u ka tilennenya ye ani u ka patriotisme k'a fɔ n ka kɛ fasoden ɲuman ye n'i y'u ka lamɔ la bilahi ka anw ta lajɛ i dabali b'i ban mɔgɔ minnu ye farajɛ jamanaw sɔrɔ ne bɛ to ka nin misali in de di don o don olu ka transports u ka transports n'o y'u ka métrow ye ani u ka bisiw a y'a lajɛ faransi a carte dɔ bɛ yen u b'a wele ko carte navigo u b'a di i yɛrɛ de ma e de b'a charger kalo la n'a bɛ bɛn 10,000 ou bien joli ma e bɛ taa charger o la i bɛ don u ka transports bɛɛ kɔnɔ n'i bɛ don métro kɔnɔ walima train kɔnɔ walima bisi kɔnɔ i dan ye a charger kalo la i bɛ kalo bɛɛ boli kɛ n'a ye nka paranti tɛ olu ka sotaramaw da i n'a fɔ a b'an ka sotaramaw da la cogo min i b'i sigi ha i ka wari di o tɛ yen i yɛrɛ de bɛ bila i ni i ka hɔrɔnya i n'i ka fasoden ɲumanya ko yala i bɛ sɔn ka faso janfa wa walima i bɛ sɔn ka faso dɛmɛ a ka taa ɲɛ de a fasoden ɲuman ninnu i b'a ye a bɛɛ bɛ taa ta charger kalo la nka i b'a suyɛtɔ ye métro suyɛtɔ ye k'a nɛgɛ n'i pan k'i cun nka n'i y'a ye a caman na anw farafin minnu dalen bɛ u fɛ yen walima larabu minnu bɛ u fɛ yen a tila bɛɛ ye o dama de ye minnu b'a pan k'u jɔ nka a fasoden ninnu yɛrɛ lamɔlen don ko kana faso janfa o bɛ ka balo ten de contrôle y'a la san kɔnɔ siɲɛ kelen-kelenw ye i ni contrôle mɔgɔw bɛ bɛn ni n'u bɛnna ka sɔrɔ e ma tige ta u b'i ka contrefaçon d'i ma nka o yɛrɛ ka laadiriya ani u ka lamɔ k'a ye k'e kana ɲininka don dɔ la ka sɔrɔ a ye min laadiriya da a yɛrɛ kan fasoden ko e kɛlen don ka faso janfa o maloya kama fasodenw yɛrɛ tɛ faso janfa nka anw minnu ma lamɔ a lamɔ cogo la anw de bɛ taa yen fɛnɛ ka tila k'u ka nɛgɛw pan maloya ko don mais lamɔ de don o de la silamɛya lamɔ n'o y'i jɛ belebele y'i jɛ dɛ nka hali ni silamɛya lamɔ bɔra yen maa ye ɲuman lamɔ an man ka jɛ n'a ye e silamɛtɔ mɔgɔ min ko n tɛ silamɛ ye o ka lamɔ ka ɲɛ e ta ye nka ninnu ka transport a si binnen tɛ dɛ a bɛ ka baara kɛ mais an bɛ aw ɲininka k'a fɔ an ka transport la yan bi ka paranti bɔ a la ko i yɛrɛ n'i ka danaya a sara bilahi a bɛɛ bɛ jɔ bilahi al-ali al-azim transport foyi tɛ se ka bila an ka jamana in kɔnɔ yan ko mɔgɔ yɛrɛ de k'a bɔ a yɛrɛ la k'a sara i yɛrɛ ye maa t'i ɲininka walahi a bɛɛ bɛ jɔ an bɛ mun b'o kɛ
atakalaje o de la silamɛya ye lamɔ min fɔ fo de ka ye an bɛ de silamɛya tɔgɔ la nka silamɛya ye dusukuna ko de ye o de la dusukun de ɲɛnamayali o de ye adamaden ɲɛnamayali ye ka silamɛya baara kɛ madama dusukun salen don e yɛrɛ salen don ka bɔ silamɛya ko ma o de la tulo min bɛ ka kɛ dɔw ye nin fɔ kira bɛ ka nɛni ala bɛ ka nɛni tiɲɛ don e ka jɔyɔrɔ ye jumɛn ye e ka kɛta ye jumɛn ye i b'i ka kira defɔ ni mun ye kuma bɛ yan de kira ye joli fɔ ni e yɛrɛ y'o cɛ sabati nka i ma jɛnɛ o i y'o kɛlɛ e kira defana ye wa ɲininkali bɛ yan de ɲininkali bɛ yan min ka kɛlɛ ye kira ko ye n'o tɛ silamɛw y'u se kɛ o a fɔra dɔ ye kuranɛ fara yan mitin kɛra la kabini mali dama a ɲɔgɔn ma kɛ fɔlɔ silamɛya tɔgɔ la bɛɛ bɔra k'o ka dusumakasi yira mɛ o kɔfɛ an bɛ fɛ mun de ka kɛ ni yirali don mitin min kɛra boulevard de l'indépendance la k'a fɔ nin ma bɛn an silamɛw ma Seyidi Sharif Usman Madan Haidara a don a présidé don ni ale yɛrɛ ye silamɛw ɲɛfɛ ko a jumɛn kɛra silamɛya kɔnɔ ko k'an ka dusumakasa yira nin n'a ɲɔgɔn na o jumɛn delila ka kɛ jɔnni bolo i n'a fɔ min kɛra Seyidi Sharif Usman Madan Haidara bolo a ye min présidé o ɲɔgɔn jumɛn kɛra ɲani bɛɛ la ni min wulila bɛɛ bɛ dɔ fɔ la ala ko tɛ o maa ko de don maa ko don dɛ o de la ka yira ne ni aw la n'o tɛ karamɔgɔ a ye min fɔ yɔrɔ a walawalala bi depuis o fɔ ko fɔlɔ dusukun ɲumantigi bɛɛ y'a faamuya depuis a fɔ ko fɔlɔ wulibali don sabu mɔgɔ min bɛ a fɔ ko a bɛ karamɔgɔ walima maabaw makara silamɛya tɔgɔ la o tɛmɛna alakira ko ni ala ko kan o mɛ k'a fɔ alakira bɛ se ka nɛni ala bɛ se ka nɛni k'o tigi bɛ ka jɔrɔ ni o yɛrɛ ye u yɛrɛ de ta ye o ye dabalibanko ye o mɔgɔ min bɛ bonya ala n'a ka kira tɔgɔ la hali n'i t'a fɛ yɛrɛ i tɛ ala n'a ka kira fɛ dɛ nka e bɛ bonya o tɔgɔ la i ka defan fɔlɔ bɛ ɲɛsin o de ma sabu e ka bonya gulon bɛ o la o de la kodɔn mɛ mɔgɔ min t'i fɛ o bɛ ye cogo bɛɛ y'i ka ko la nin de ye wulibali ye nka o ma faamu tiɲɛ de bɛ yen ka kule tɛ ka baara kɛ don n y'a fɔ n ko banna ala kira yɛrɛ la sabu ala kira kanu tɛ fiyewu mɔgɔ dun b'i fɛ ten ye ibrahim bin adham a tɛmɛna basirakaw la o bɛ ka ala wele tile 40 jiko la sa ma suru a ko a dusukun salen don ka bɔ koɲa taama ni dusukun ma ɲɛnamaya o la a tɛ ji sɔrɔ a dɔ ye jumɛn ko idda'aytum hubba nabi ko a ye kira kanu a ye o dala kuma kɛ walam tuti'uhu nka a ma sɔn ka kira yɛrɛ labato walam tattabi'u sunnatahu o y'a ye riwaya dɔ ye wa a ma sɔn ka ala kira ka sunna a y'a bila min na a y'o to yen nka aw ko dɔrɔn mɔgɔ dɔ an b'i fɛ an da la nka kira ka sunna bila la kira ye wele da ne ni e fi sahih al-Bukhari abi Ubadah bin Samit b'a fɔ ko kuntu fi man hadara bay'at aqbatul ula ko ne kɛra mɔgɔw la minnu ye bay'at aqbatul ula kɛ ala kira bolo nka u b'a kɛ kira bɛ wele da don min a ko ne tun bɛ kira ka majlisu la wa hawlahu isabatun min ashabi kira ka jamakulu caman tun b'a kɛrɛfɛ n'o y'a ka sahaba jama ye ko kira ko cogo di a ko bayi'uni ala an la tushriku billahi shay'a wala tasriku wala tazinu wala taqtulu awladakum wala ta'tu bi buhtanin taftarunahu bayna aydikum wa arjulikum wala ta'suni fi ma'rufin
فمن وفى منكم فأجره على الله ومن أصاب ذلك شيئا فأكب في الدنيا فهو كفارة له ومن أصاب ذلك شيئا ثم ستره الله عليه فأمره إلى الله إن شاء عفا عنه وإن شاء عقبه فبايعناه على ذلك. كلا يولدا إمن غوي كراك السنة لبطو باباي فو هل كرا يتويا إبي يربلتي المرئية كرا يتو وتجاكو يا إلا دي إلا كراك أمرو أين إنجا ودي جاكو يا أنجا إيو بتوي فو كرا تشو إنجا كتي أو كرا فلك ويلي بادا كرا كو تشو دي كو بايوني صحابة جماعة أين بي أكني محمد ne kira ka amurwe a ainihin ngalke kira ka ya maruya ka o jabili ala kira mandofe je kuya da waje kuya ke amru rasul yaqtadi alwujub idha tajarrada an alkara'in ne usulu ka'ida ni kira ko ayake dorte ko qur'ana ra ko tewo وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. الله أكبر هيدرا. ما كان يكره من نام قرآنك وعيامنا. والله. الله. يلا بيع كره بما ديوا. والله هيدرا. أميبا. هيدرا. كدو يدفع كرما. أودما بيما. Chendo nga kira ere wele ningu iban no fe kafe do fi ere bana kira lai songe ba je kuai kira de ya wele da ni kira ko ayake je kuai do eka neka slame beka akelila je haidra wallahi do doka wuli la iti donba soro du kolo beka bim se ka soso ko kira ka ya maru ya kante je kuai danfen shit se ka soso amembe aw nyinu ngade muye bay atawili obe wati bena ayre ma ayawili de la e ma nyedo odla alakira ale ba ka bolo de ke wati ko do abiteme ngadine ode bitobi no fetku odela khayra karamo ka kumai chendo ne alakira ne naslame bitoro nga minga gela oye ka dine be ka biniminge sabo alakira do ya ba kena kanta kramo ko te fenfla de do ndrogele do wal mahatli remay nga hal nimbe ko fe mogomi nga baray ka mogodo kadana ya feneni ta'siru to law mi faka fi note ola ka burujale ke idala etsaka nobla men nobla do bi o de l'islam ko nga faranyon ka bi do be uluti nenike uluti do ya mange nga kuma ni famuye uka hakilla uka islamiyya ni ka bini bina minunye islamiyya ma faranyo ka bi ka nyonjuye ni nyo hasidiye ka odabla ka dina nyira makara billahi arke balo badi kenaka wallahi yana wati inti bali mala ka nyini ke islamiyya nyo labla wallahi amfla wati badlabi ni nyafi ngo karamo kuma minga da kunya kili ko do na beba famu nga jugu ta famu wa jugu ba kan laben jugu betge ko ama ciedi no bisewa la qur'ana kote yuriduna an yutfi'u nur allahi bi afwahihim ala ko todi ko ubi fe ka ala ka fitne noro fagani uday la solution te wala ala ko ale de ka noro dafa bay halno o mabbe kafiruma wallahi keneka ne wulbali odela anga nyoye nyumana anga nyoye nyumana islame kanga islame nyogon jigiya ni nyumadi odela kayiranen awla ala kira defani ala kira nanani femi ona kanga ya mulo sabu ma odi yebita memmin bito odi ala kira nanani miye imma qur'ana kono suratu ali imran ala ko tugodi ko wama rasulu wama muhammadun illa rasulun kad khalat min qablihi ar-rusul
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. الله أكبر. ذكر أنك كماي أقول تقولي كوما محمد إلى رسول كم هرمك الدوري فنك كرا فكرا قد خلت من قبله الرسل كرب سرك كوايا كرب تمنك كوايا خلت من قبله الرسل أفإن مات من محمد سرى أو قتل والماء يافغ انقلبتم على أعقابكم أو بسقاكوا أبي كراك تاسر بلاوا أبي دينة كيم بلاوا أنا ومن ينقلب على عقبيه مغم بسقاكوا فلن يدور الله شيئا كاتفوي كي علي كراك من مينغاكوا بلا وتفوي كي علي كرا دي بي أفو كاكلاك أيرا قرآن aya ka kila ka jigi kana sabati ko kira kuma mɔgɔw wele ka kɛ silamɛ ni a ye bɛɛ sɛbɛ walawalalen don dɛ nka e jɛn bɛ ni dɔ ye fo an yɛrɛ jɛn bɛ n'a ye i bolo nka baya bɛ yɔrɔ min na o tɛ yen o dɔ ye jumɛn yɔrɔ nin fɔra o ko shahada de don ko shahada bi yɛrɛ bi dɔrɔn ne tun bɛ nɛti kɔnɔ n donna nɛti kɔnɔ n y'a sɛbɛnlen n tun bɛ ɲininkali dɔ kɛ n ko hali o hali dɔrɔn a sina ka sɛbɛn ko hali albaya shartan dukhula fil islami n sina ka don o kɔnɔ fɔlɔ sabu ne delila ka don a kɔnɔ a ka ca i tun b'a sɔrɔ wɔɔrɔ de bɛ di a la dɔnnibaw ka kuma baya ye jumɛn ye kira ye mɔgɔw wele ka na baya min ma i b'o wɔlɔwɔlɔ caman ye nka bi n bɛ ka don a kɔnɔ dɔrɔn n donna yan n sina ka ye dɔrɔn ko la ko kalimatu shahada takfi shartan lidukhula fil islami n ko tiɲɛ na u bɛ baara la nka foyi tɛ se ka ala ka tiɲɛ bali sabu nin ye jumɛn ye n y'a f'i ye fo nin tɛ yen a ko i b'a don nɛti kan i t'a sɔrɔ ta fiyewu jaabi la ko baya tɛ sharti ye silamɛya donna na ko kalimatu shahada b'a bɔ o kun tɛ yen nka nin bɛɛ nana sisan mun na sabu baya yɛrɛ yera a jɔda yera nka kɛlɛbaa minnu b'a la jugu minnu b'a la o b'a ta ka yɔrɔ minnu sɔrɔ ne o bɛ taa kumaw lase a bɛ san mugan ni kɔ bɔ o delila k'a ci ka ibn bazi to balo la a y'a sɔrɔ saudiya mufti don k'a fɔ ko cɛ dɔ bɛ an fɛ yan farafin jamana kan yan a bɛ k'a fɔ ko fo bɛɛ ka baya kɛ ko layidu wɔɔrɔ don ko kira tun b'o de di mɔgɔw ma k'u kɛ silamɛ ye ni a ye n bɛ fɛ i ka kuma tigi kan ibn baz nin lɛtiri ye ibn bazi de tɛgɛ sɔrɔ ko bidaya ma don k'a wulilen don ko fo baya de ka kɛ silamɛya kan ibn baz nin don a ye lɛtiri in jaabi nka lɛtiri jaabi nalen a cibaw y'a dogo sabu y'a ci a ka baya ko nangari k'a fɔ nkalon don wallahi silamɛ diinɛ a karamɔgɔ dɔnni b'a hakika kodɔnna ni hasidiya n t'i fɛ tɛ bilahi aliyul azim i t'o si sɔrɔ k'a bɛ sɔn ka nin baya kɛlɛ o de la tuma dɔ la i bɛ dɔw ka faamu ye k'a fɔ an ka faamu mɔluko ɲɔgɔn anw bolo nin ye bidaya ye walima i bɛ faamu dɔ sɔrɔ o la anw ye kalan kɛ Niger tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ ani minnu ka taabolo tɛ kelen ye n'u b'a fɔ minnu ma a fɔcogo ɲuman na ko sunnamɔgɔw ka sɔrɔ anw de ye sunnamɔgɔ ye nka an bɛ jɛ n'a ye ten u b'a fɔ minnu ma ten anw ka kalanyɔrɔ la yen ni n'u ye deba o deba kɛ mɔluko la a ye mɔlu ye bidaya ye nin bɛ taa a bɛ ɲɔgɔn jɛ nka olu minnu tɛ hayidara dɔn ni a minnu tɛ hayidara dɔn ni a jɔra baya ko kan a si tɛ baya sɔsɔ sabu n'u ye baya ye k'a dalu ani baya kun ani alakira ye wele da n'a kɛli ye n'a jɔra a kan a bɛɛ bɛ fɛɛrɛ minɛ baya la ka sɔrɔ tɔw balilen don u bolo nka baya sira kan sabu nasujɛ dan ye baya ko ye
قرآن بالا سورة الممتحنة آية فلنا كاورو دانيونا والله نو فرو بو جوبا كو نمي في محل البحث سكتولا كو باسو كاغا كالا nga to bo bali nga aminu be haydaraddo ni bay afrodoro tabi wuli wula والله nga te tabulo ko dama ede hali minu ndew tabulo lay bay ko kera ka duskun do de jini والله ne kaba ko abi dabali ba ko slame doni ba kara mo do kay ka bay ko kele kaso ala kala na du ko samiyani minye doko kele abi dabali ba الله اكبر كما قولوا والله me نعم ala ni ci ودو ala ni ci ودو كوي شريف نندم نني بيتي سيدي شريف عثمان مدان حيدرا ترى كبي على سي نو بفيه ما دولي ينينغي اتما والله اتما ورن منا حيدرا كدين الدونغا والله وافضل ngo anichi علمتي والله anichi nendo indallana sabu ni kadina dunga ni alakira kadina dunga bena edegayna سكتولا شريف والله billahi bayay mado yoroshi fo alaka qur'ana kono كنكا amado yoroshi fo alakira kile ka weleda nikali ako sahaba ka ke bukhari kono ayni ngalike ko sahaba ko alakira madi هيدرا fabayanahu ala zalika ayni mina kira bolo emingo yekira defanaye ede nyona kira defanate na kira ka dina josake bayami buranna kasake كنكا afam mo sake bane do ala kira la billahi al azim هيدرا والله ودو والله ebi kira fe wa ni bi kira fe kira ye dina joni minye iba jono de woni lo soso ba tala jiye bele jele farale nyoka ay wul baldo de an woni ne wele da mena saw او كرا كوي karamo kabira kile nga sayyidi sharif usman madan haidara kira bayiri kawde والله كنكا fambe fe iti cheso kala sraka ko bina ko bay'a ko manangari ندلو سبي لا حيدر بايري كده غلاليدو بالله عبادته وبلا اي اما كفرو تشينا لما شمسري دوني منا سانفي كوي بيسكا كما اوتي اوتشتي والله هيدرا نيما كما تو يا انغو في بايا كولا ايه اباكا بلوندا دي لاي wala may kan misiri kono e kelebo lawa ha nga chewka sigi yorola a few fe na pour kutura ka ke Allah bana mina mogo yayi awul baldo o de la ala kira defani inde o la ala kote ni ma min jula mado konga ale nyina maya ni muye ni ala na ka kira doni ala na ka kira doni munye ka cheme ka labaro bulo wa kira nani ala ka tiye aka bai ake ala ko ni o bai akira kombo tigi de ke waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nasi ani noro min bi yala mogo cela o de asele ayire ko leju tale atanaka ala cela ko yala olu ni maye kiliwa mogo mi fi zulumati laysa bi kharijin minha kazalika zuyyina lil kafirin ma kanu ya'malun Allahu akbar haydra ne wul balede ola kayranin aula kira defongo nyegalo de uda ni kira defani che kira kan binno fe tugude glan kira di ni be ya sekenna ne haydra kenye sambina ndoni ne fora ma million dire be yake bibi ngal ketende sabu sawosa udul islam akramo ma bak min ko o sanja na de abisan dambo bi o ka kontrandi obi wuli ka jɔ min kɛ ka da'awa minnu kɛ a kɔntrandi mɔgɔ minnu bi baya kɛ maa ba kɛmɛ ni kɔ a ka ca san ta ye o ye wudul islami karamɔgɔw ye o tɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye o t'a ka denbaya ye mais wudul islami ye o ka kɔntrandi san o san ala ka dɛmɛ b'a ka tiɲɛ de nɔfɛ wulibali don karamɔgɔ ye n dɔrɔn de fɔ wajulu daminɛ fo bi ko ala ka tiɲɛ dɛmɛ billahi kodona ni bi filɛli kɛ i bi tiɲɛ yɔrɔ ye mɛ baya ta k'a lajɛ ne tɔgɔ b'a kan wa an jamu b'a kan wa
la nga ni bay akara bay annobiye billahi al-ali al-azim shinungote ay seli abi munyaye esella debodo nga laydu dinti jene yake ibi bembe fanowe ndi shelike ndi namarake ndi mafa itese abora ayi miri mbi mun kɛ sisan amatonga fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw conseil islamique du Mali Manyema Mali Siramadina ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupe dara ale kelen kɔrɔ ko ka bilasiralikanw caman di an ma cɛkɔrɔba ale yɛrɛ bɛna a tɔ bɛɛ lajɛlen walawala k'a bɛɛ lajɛlen barasi i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama nin waati in na jamana in kɔnɔ kumaw ka ca a kow ka ca nka n'Ala sɔnna ma ni an y'an tulo gɛrɛbɔsigi cɛkɔrɔba ɲuman a bɛ walanwalani ani faranfasiya dafalen di an ma an bɔra k'a ya bani ka golo ka sigi ka kɔrɔfɔw seere n yɛrɛ hakili n yɛrɛ ye nɔti camanw ta an ye faamuya ani walanda ni tasi caman sɔrɔ a kɔnɔna na k'a fɔ nin kɛnɛ ninnu sigili a tɛ i n'a fɔ kuma minnu bɛ fɔ ten dɔrɔn an k'an sigi k'olu lamɛn ten dɔrɔn mɛ min ka bon ni a bɛɛ o de ye k'a ta ka taa baara kɛ n'a ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala bi Ala k'o nɔgɔya an ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ye nin waati in na an bɛɛ lajɛlen kelen bɛ ka ayiwa fɛn min ma kɔnɔ o de ye cɛkɔrɔba kuma a ka kumakan sanumanw an ka sigi tɛmɛlen a ka sigi tɛmɛlen Alhaji Musa Fɔnba a da sera fɛn dɔ ma ne ma da la ni mɔgɔw hakili bɛ a ko nin na a ye walanda dɔ fɔ fɛn tan bɛ yen nɔ a wulitɔ la ko bɛɛ lajɛlen ka fɛn durusi dɛ ne m'a dɔn mɛ ni mɔgɔw hakili b'a la n m'a dɔn n'a sɔrɔ a bɛna ɲininkali kɛ kɛnɛ in kɔnɔna na o fɛn tan ninnu kun kan nka hali bi kɔni an kɔni jigi dalen b'a kan k'a fɔ an bɛna fayidaw ni farafasiya caman sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔna na. o ye laada ye sirifekɛ fɛ ka da su in yɛrɛ bonya kan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ arakanw bɛ yen minnu kan ka seli ka bɛn ni su in na ye fo ka taa se dugujɛda ma wa a ka ca la bani a tɛ wuli n'a m'o di maaw ma ni ka laban ka sirifiduwaw kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma o la nin jama sanuma in nisɔndiya bɛ ni bani seli ye kɛnɛ kɔnɔ i n'a fɔ a yɛrɛw ɲɛ bɛ mankutukanw na cogo min i b'o dɔrɔn min dolati kɛnɛba in kan an fari foni bɛ an nisɔn ka di an bɛ muɲa na wa n'an b'a la k'a fɔ minnu fana b'u ka jabaranin kɔrɔ nin kuma in na u fana bɛ muɲa na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fo ka taa se farafinna bɛɛ lajɛlen ma an bɛ farafinna jamanaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo an tɛ se k'a bɛɛ ta k'a bɛɛ fo k'a sababu kɛ jamanaw ka ca an bɛ nazarala fana fo an bɛ arabula fo serifilatɛmɛ bɛ nin bɛɛ lajɛlen la o tuma na an b'a fɔ aw ye ko bɛɛ lajɛlen k'i tulo yɛlɛ jɔ an ni cɛkɔrɔba sanuma de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sisan n'o ye Ba Madani den Basidan Tarawele den a Sɛyida Sɛrifu Usumani Madani Hayidara. Haidara. Ka Ala fama fo ka barikada an kun bɛ ka faso jɔla makɔnɔ an kun bɛ ka adamadenya dilanbaga makɔnɔ Bahauddin Kemaluddin Sharafuddin Hujjatul Islam wal Muslimin Sayyid Sharif Usman Madani Hayidara a ye kɛnɛ sɔrɔ
wala ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada an bɛ kira ba a ka sanayɛlɛ su la an b'a ɲini ala fama fɛ an karamɔgɔ Seyid Sherif Usmane Madani Hayidara a n'a kanubaga bɛɛ yarabi ala k'an bɛɛ sanayɛlɛ an ka jamana ala ka basigi don a kɔnɔ bɛɛ kelenya ala ka sabati a kɔnɔ o la a kana ɲini ni ala sɔnna sini selifana seli kɔfɛ sirifila misiriba kɔnɔ kuranɛkalan belebeleba bɛ yen kira ka sanayɛlɛ bonya kama n'ala sɔnna ka ye ala fɛ bɛɛ ani basigi ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ o la ka bɔ kuma la ka kuma di kuma tigi ma ka di bonya tigi ma ka di karama tigi ma faso jɔla ani faso dilanna Seyid Sherif Usmane Madani Hayidara k'a fɔ k'a bisimila. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. Aslamew no dol mbola cho ambi folo ka ala fo ka ala barkada ka ala wali mondo ala mi yan fara nyon kan ni kenen ka suna amin no bena le 16 premier mois 2026 ambi o ala fo ka soli an ka kira baka Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka soli a so dingo sanimanw kan ka sola ka sahaba ɲumanw kan n'an bɔra yan an b'an ka foli ɲɛsin aw ma mɔgɔ mɔgɔ se yɛrɛ se kɛnɛ in kan ani dɔrɔrɔ ye minnu bali ka na an ka foli bɛ aw bɛɛ ye n b'a ɲini ala fɛ ni ye zikira de ye fil isra'i wal mi'raj ka hakili jigin alakira ka sanayɛlɛ na an bi o kɛnɛ kan o ye kɛnɛba ye hakili jigin o de don kira ta sɔsɔla mais an ka dɔnnibaa dɔw tɛmɛna olu ta ye tiɲɛ ye mawuludu sɔsɔra ko nin si tɛ tiɲɛ ye mais san o san dɔgɔkun kelen bɛ taa arabuw fɛ o dɔgɔkun bɛɛ o bɛ kɛ muhamadu bin abdul wahab ko k'u hakili jigin a la san o san dɔgɔkun kelen o de bɛ taa i n'a fɔ fuwari bɛ cogo min na diɲɛ bɛɛ bɛ bɔ ka na a ye kuma kɔrɔ minnu fɔ a ye kuma kɔrɔ minnu sɛbɛn ka na olu lajɛ ka kuma ye mɔgɔ se yɛrɛ se kɛnɛ kan san o san ani dɔrɔrɔ ye minnu bali ka na alhamdulillah an bɛ kira ka sanayɛlɛ hakili jigin kɛnɛ kan an b'a ɲini setigi fɛ hami min bɛ aw la ani min bɛ anw na dilanbaa kelen dɔrɔn don ala don an b'a ɲini o ala in fɛ ala ma hamiw dilala minnu ta ye denko ye minnu ta ye bana ye minnu ta ye garisɛgɛko ye minnu ta ye gɛlɛya wɛrɛw ye
mais e tɛ se k'i to kɛnɛma k'anw bila a la i bɛ na de an b'a kɛ. Nin ye kabako ye dɛ an ka wuli mais e yɛrɛ tɛ yan e dun bɛ wulili ɲɛ dɔn ne hakili k'an kana de an ka wuli. Jabbar ala k'an dɛmɛ nin jamana ye ala k'a kɔlɔsi nin jamana ye ala k'a kisi an ka nin donba ninnu na an bɛ fɔlɔ ka kado di an ka faamaw ma o y'an ka laada kɔrɔ ye kabini an sigira ka wajuli daminɛ a bɛ san 40 bɔ bi nin kɛnɛba si ma sigi n'a ma kɛ hakiliko ye n'a ma faamaw ka kado d'u ma kado 2 t'anw bolo kelen dɔrɔn don n t'u nɛgɛn dɛ morisɛbɛw b'u bolo nasiw b'u bolo bamanan tafow b'u bolo bakaw b'u cɛla o si ko tɛ ne bɛ min d'u ma a ka bɔ a bɛɛ ye bilahi al-aliyyil azim amin o kana siga dɛ faama dɔw ye minɛna yan ka moriw to xaluwa la a ma foyi ɲɛ u koraw munna fɛn bɛɛ dir'u ma nka u taara kabakolo min b'an kunna amerikɛnw nɔ tɛ dɛ tigi b'a la an bɛ min fɔ an ka fanga ye kado la nin donba ninnu na a ye seli tɛ a ye sun tɛ ala ye fanga min d'a ma bi ni aw de bɛ jamana mara n'a ka fanga ye ni o ye ala y'o latigɛ aw ye a ye tile a ye tile a ye kɛ ladiri ye a kana to fantanw ka tɔɲɔ k'a balo le to a man ɲi amin a man ɲi dɛ ni fantan tɔɲɔna ni faamaba dimina a man ɲi. Monsieur le juge i janto i yɛrɛ la k'o bi ban k'o bi ban maa o maa ye surafɛn kɛ k'i ka du balo i labɛn n'a ma ci ɲɛna a bɛ ci kɔfɛ mali faamaw a ye baara kɛ tiɲɛ kan jamana in bɛ lafiya se tilalen don ala fɛ bɛɛ n'i ka waati don waati si tɛ dumi dawamu muhal n bɛ to ala ye galo ye fɛn o fɛn diɲɛna n ka kɛnɛ n bɛ to kɛnɛya la galo don foyi tɛ to yen don dɔ la bɛɛ bɛ bɔ yen mana ne ka kado ye min ye ka di mali fanga ma a ye kɛ ladiri ye a ye tile a ye mɔgɔw lamɛn maa kelen t'a bɛɛ dɔn tiɲɛ tɛ maa kelen t'a bɛɛ dɔn a ye mɔgɔw lamɛn a ye kuma dɔw fara a ka faamu kan an b'aw fo aw de bɛ bi anw m'a sigi dɛ ala de y'a sigi marifa m'a sigi dɛ marifatigi caman kun bɛ yan n'ala ko a bɛ min kɛ don min na a b'o de kɛ ala y'aw sigi bi o tuma na a y'aw sigi anw minnu kunna bi an bɛ dugawu k'aw ye bi mais an t'aw nɛgɛn an b'aw bilasira silamɛya ye nin de ye silamɛya ma faamu de n bɛ segin a kan min faamuna an ka yɔrɔw la ka caya o ye seli de ye seli de faamuna an ka yɔrɔw la kosɛbɛ mais silamɛya yɛrɛ ma sidɔn ni silamɛya sidɔnna mali kɔnɔ yan bilahi maliyɛn kelen tɛ si kɔngɔ na bilahi a tɛ se ka kɛ kira ko n'i ye maa o maa sitɔ ye kɔngɔ na ko faama dɔ y'a niyɔrɔ dun silamɛya ye hinɛ diinɛ de
badenya don siga t'o la ɲɔgɔn dɛmɛ don o don silamɛ dama tɛ dɛ hali ni silamɛ ma hinɛ kafiri musalihu la o silamɛ ye nafigi de ye kafiri ka kusa ye a ye dɔɔnin bɔ nin mankan na sa a bɛ faamu wa silamɛ o silamɛ ma hinɛ hali kafiri la kafiri min ka tɔɔrɔ tɛ se silamɛya ma kafiri min ka tɔɔrɔ tɛ se a ma ni silamɛ ma hinɛ o kafiri la o kafiri in yɛrɛ ka kusa silamɛ ye anw ka kuranɛ kɔnɔ jaka di yɔrɔ la mu'allafati qulubu bɛ yen o ye jeni ye kafiri minnu b'a ka dugu kɔnɔ u ka tɔɔrɔ tɛ se silamɛw ma u ni silamɛw bɛ ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ i ka daba singama i ka falo singama kerecɛnkɛ taatɔ ɲɛma i ka muso bila dɔgɔtɔrɔso la o n'a ɲɔgɔnna b'a ni mɔgɔ minnu cɛ n'a y'u dɛsɛlen ye ala ko a y'u ka hakɛ dafa kuranɛ ko ten silamɛya ka di kojugu mɛ n'i ma dɔwɛrɛ faamu a na seli in kɔ o de ka jugu silamɛya tɛ tɔɲɔli fɛ dɛ o de la alakira sallallahu alaihi wasallam ala y'a sanayɛlɛ o don arabuw ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen kamalen dɔ bɛ bɔ Maroc mais a bɛ Angleterre de hakili la walima a tɔgɔ ye de Amérique Aku Rashid nin bɛ min da silamɛya kan ne ma daveji ye diɲɛ kɔnɔ min bɛ se k'a ɲɔgɔnna da silamɛya kan Aku Rashid mais a ye kuranɛ dɔn fo k'a s'a da la a fa tun ye alimami ye Maroc a ye kuranɛ kalan mais a nana tila ka muruti ka bɔ silamɛya la o kɛn bɛ silamɛya jugu ye bi kosɛbɛ ne ye nin fɔ ye a mɛnna ka mɔgɔw sɔn hakili la n bɛ fɛ ka kelen f'u ye fo mɔgɔw k'a faamu ka da la ko an tɛ kɔrɔlen la bilen kɔrɔlen banna pewu ne ka diinɛ tɛ critiquer ça c'est fini ne yɛrɛ tɛ critiquer o banna i b'i labɛn sa de k'i sigi ni maa kuma n'i ka kira kan min tɛ tiɲɛ ye i bɛna ni dalilu ye k'i ka mɔgɔw lafaamu f'u yɛrɛ k'a dɔn cɛ ye min fɔ nkalon don o Aku Rashidi a n'an ka silamɛkɛ dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ débat la ale b'o de kɛ a ti silamɛya nɛni gansan dɛ a bɛ kira nɛni a bɛ silamɛya nɛni mais a b'a bɛɛ ta an yɛrɛ ka kitabuw de kɔnɔ n'a ye kuma kɛ n'a tilala a bɛ micro bila téléphone bila ni cɛ min bɛ se ka don k'a sɔsɔ an karamɔgɔ n'an karamɔgɔ ye micro tɛ foyi t'i jigin i kɔnɔ i ka kasi kɔ a bɛ taa jɔ n'u ye yɔrɔ dɔ la u si tɛ se ka tɛmɛ o yɔrɔ in kan ko a bɛ Bukhari kɔnɔ n'o kɛra dɔrɔn ka karamɔgɔw b'u jɔ u bɛ sin k'a fa nɛni ten k'a ba nɛni a b'a fɔ ko wala ko nin ye silamɛw ka cogo de ye ko hali u ka kira yɛrɛ k'o ye a fa nɛni ko tabati y'a da Abu Lahabi k'o ye silamɛw ka baara de ye mɔgɔ nɛni kɔni mais a ye nin fɔ ka nin fɔ cɛ dɔ bɛ yen karamɔgɔba dɔ bɛ yen a ni bɛna tigɛ quoi o donna o ko a ma ko Rashid a ko ne ye silamɛ de ye ne ye imamu de ye nka n bɛ dugawu k'i ye ala ka si d'i ma a ko e ye silamɛ a ko ne ye imamu de ye a ko nka walahi silamɛw ye min da u ka kira kan hali bani israɛlakaw m'a da Isa kan silamɛw yɛrɛw ye min da Muhamadu kan ko hali bani israɛlakaw m'a da Isa kan
n'a fɔra kira ka nin diinɛ in ala kira sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ min ye saga faga a ka so kɔngɔ b'u la sogo nɛgɛ b'a ka famille la n'a y'i miiri a b'a fɔ a muso dɔ ma an di nin di karisa ma o bɛ bila ka taa ye an di nin di karisa ma o bɛ bila ka taa ye sogo banna a hakili jiginna a ko an ba Ayisata ma a ko an di nin bila ka taa di karisa ma an ba Ayisata ko sogo banna ko fɛn o fɛn bɛ yen kamangelen don a kira ko an y'a bɛɛ sɔrɔ kamangelen de y'an da i ko min b'an bolo dɛ o de y'an da ko lɔgɔma kelen kɔngɔtɔ da kɔnɔ k'a ka kusa i ka araka 100 seli k'a ka kusa i ka alikaba ci k'a renouveler ka ɲɛ o 1000 k'a ka kusa i ka misiri 1000 jɔ lɔgɔmaya kelen kɔngɔtɔ da kɔnɔ i ka lɔgɔma kelen bila kɔngɔtɔ da kɔnɔ k'a baraji ka bɔ i ka misiri 1000 jɔ a ye silamɛya ye la ilaha illallah nin hinɛ diinɛ ba in nin hinɛ diinɛ ba in fo alakira kun bɛna ban a ka sahaba dɔ la n'o ye Khalid ibn Walid ye a y'u bila ka taa yɔrɔ dɔ la u ni dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛ wulila u ye kɛlɛ daminɛ cɛ ko ashhadu an la ilaha illallah cɛ ko non ko k'a faga ko a siranna bamuru ɲɛ o y'a faga u nana fɔ kira ko la ilaha illallah kɔfɛ aw y'a faga aw y'a faga ko i ka ko bɛ ala bolo ni mudu da t'a la ka mɔgɔ ni bɔ anw ka silamɛya tɛ hali bagan n b'a faga k'a dun o bi bɛn nka hali ka bagan ni tɔɔrɔ silamɛ b'a jahanɛmɛ kɛ lahara ala bolo bagan dama bagan bagan a ye Bukari lajɛ muso dɔ taara jahanɛmɛ kɔnɔ jakuma dama kama n bɛ nin fɔ a ye don o don n b'aw hakili jigin de jakuma kama bagan kama ko a y'a siri juru la k'a bila a ma ji d'a ma a ma dumuni d'a ma kɔngɔ ni minɔgɔ ye jakuma faga ala ko a ye ɲuman o ɲuman kɛ ko a banna a ye bagan tɔɲɔ ale ala tɛ yafa ma o diinɛ bɛ e ni ne yamaru tuguni ne ka nin fa faga ka bɔ a denninw kɔrɔ la ilaha illallah o diinɛ bɛ ne yamaru ne ka kuma jugu fɔ min bɛ kɛ fitinɛ ye ka balawu wuli k'a sɔrɔ ala ye balawu wulila bɛɛ danga ala kira ko la'ana allahu c'est-à-dire ko el fitnatu na'ima la'ana allahu man ayqazaha ala kira ko fitinɛ bɛ sunɔgɔ de ko a dalen don a bɛ sunɔgɔ ko mais ala ka danga bɛ mɔgɔ kan mɔgɔ min ye fitinɛ wuli ko ala ka danga b'o kan a y'a janto a yɛrɛ la a kana sɔn u k'a nɛgɛ a kana sɔn u k'a nɛgɛ silamɛya ye hinɛ diinɛ de ye makari don ɲɔgɔn dɛmɛ don ɲɔgɔn bilasira don an yɛrɛ dama tɛ dɛ an ni adamaden bɛɛ cɛ n y'a fɔ ye yan diinɛ kuma na adamaden mɔgɔ n'a fɔra mɔgɔ dɔrɔn mɔgɔ bɛ fili mɔgɔ bɛ se ka fili mɔgɔ bɛ se ka fili ni ko n bɛ fɛ ka Umaru fɔ peut-être n bɛ se ka Bukari fɔ ni ko n bɛ fɛ ka san 20 fɔ n bɛ se ka san 40 fɔ o fili bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ n'a bɔra o n'a ɲɔgɔnna na ni k'a fɔ ala ko tan an karamɔgɔ i bɛ yaala n'o ye fo lahara i ti dafe sɔrɔ min bɛ se k'a bɔ yen ayi idraku de don mais comme arabu yɛrɛ ko kullu idrakin ilm kullu idrakin ilmun n'i ye fɛn o fɛn sɔrɔ k'a faamu k'o ye dɔnni dɔ ye n'i ye dɔrɔmɛ fara dɔrɔmɛ kan anw fɛ yan o ye 2 ye n'i da n'o ma o n'i ko n'i ye dɔrɔmɛ fara dɔrɔmɛ kan a fɔ anw fɛ yan dɛ
o tɛ fila ye wa maa bɛ se k'e sɔsɔ o la anw fɛ yan hali maa min taara kalan kɛ faransi mathématique kalan faransi n'a nana dɔrɔmɛ mana fara dɔrɔmɛ kan anw fɛ yan fila tɛ ne bɛ ka k'o de fɔ n'i ye min dɔn n'i danna ye a tɛ se ka gosi kira ni kafiriw jɛra fo a ka nin de faamu maliyɛnw fo a k'a dɔn an bɛɛ de ye kelen ye an bɛɛ ye kelen ye kɛ silamɛ ye an ye kelen ye boli sɔn sa boli so kɔnɔ tant qu'il y a adamaden dɔ ye n'i ka tɔɔrɔ tɛ se ne ma an bɛɛ ye kelen ye kɛ kerecɛn ye a fɔ a si tɛ tiɲɛ ye an bɛɛ ye kelen ye man sha'a faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur ala ko n'a ka di min ye kɛ silamɛ n'a m'i diya kɛ kafiri ye mais ala ko jahanɛmɛ bɛ yen ala ko alijinɛ bɛ yen o tuma na ala de bɛna don jahanɛmɛ na wa mɔgɔw de tɛ don a la wa n'e ko bɛɛ ka kɛ silamɛ e bɛ se ka bere ta ne nɔfɛ ka muru ta ka marifa ta ala ko jahanɛmɛ ni alijinɛ bɛ yen e ko non ko an bɛ ka kɛ silamɛ i bɛ se i tɛ se e yɛrɛ o tigi yɛrɛ kan ka wele cogo di diinɛ na sisan maa min ko ko ala dɛsɛra a bɛ fɔ o tigi ma kafiri kafiri maa ko ala dɛsɛra o ye kafiri ye ni e ye marifa ta ne nɔfɛ ko fɔ ne ka kɛ silamɛ ye o kɔrɔ ye ala dɛsɛra de ala dɛsɛra k'an bɛɛ k'a ye o tuma na e bɛna fara ala kan parce que ala dɛsɛra ala ko kuranɛ kɔnɔ ko n'a kun ye ne ala diya ko kafiri ti bɔ aw la n b'a bɛɛ kɛ silamɛ ye ko nka a man ja ten kafiri na bɔ aw la silamɛ na bɔ aw la n'i ye masa kumakan ye e bɛ se ka nin sɔsɔ i bɛ se n y'a fɔ ye siɲɛ caman alakira ni yahudiyaw jɛra ni kerecɛnw ka fɛn o fɛn sera anw bɛ wuli kerecɛnw y'a daminɛ nin ye haramu ye a ti bɛn a donna tan a bɔra tan mais an ɲinɛna silamɛya lasili yɛrɛ de kɔ anw ta tɛ ala ko ye dɛ anw ta ye maa ko de na n ka fɛn dɔ fɔ n ka tɔgɔ sɔrɔ e kɔrɔtɔra e wolola ka dɔw sɔrɔ yan san 40 san 50 u bɛ ala ko la e nana sin yɛrɛ kasa ma bɔ e da fɛ fɔlɔ e ko i ka bila olu ɲɛ a bɛ se ka kɛ u ye lasili bila pour que u ka dɔn ala kɛra lajɛ kisi nɛɛma ba ma Seydina Ali kerecɛnw tɛ dɛ yahudiyaw ka fɛti la yahudiyaw ye cadeau ba labɛn dumuni u ka c'est-à-dire u yɛrɛ ka niveau la fɛn minnu sɔngɔ ka gɛlɛn n'a bɛ di u ka maabaw de ma u y'o cadeau ba de labɛn el yahud yahudiyaw ka na Seydina Ali kaso u ko Seydina Ali ma an ka fɛti ye bi ye an nana nin cadeau in k'i ye yahudiyaw ja yahudiyaw kun balolen don kira tile la wa a m'u fa a m'u fa f'u jala bi gɛlɛya ka na cadeau di Seydina Ali ma la ilaha illallah Seydina Ali wulila ka cadeau in minɛ ka nisɔndiya n'a ye k'o remercier k'a diyara n ye c'est-à-dire ni bariko fara mankan t'a la o Iran sisan a jaw bɛ yen u nana yira n k'u k'a resserré n ye Fatulu bingani fagali dɔw kɛra yen u ka alimami ba nana jɔ u ka alimami ba Iran alimami ba o tɛ siyaw ye olu b'u bolo jigin ka seli u bolo ti minɛ nka u ka wahabiya alimami ba a jakuyara ale yɛrɛ kana janaja kɛyɔrɔ la parce que jamana maaba dɔ de su bi seli u ka wahabiya alimami ba o fana nana mais siyaw ka alimami ba in ko bɛɛ b'o de bolo a nana jɔ a bi su seli
a ye wahabiyaw ka alimami ye min kɛ a ye wahabiyaw ka alimami minɛ ka bɔ mɔgɔw cɛ la ka n'o jɔ a kɛrɛfɛ olu fila de bilala mɔgɔw ɲɛfɛ la ilaha illallah i ye kalan dɔ ye o m'a ɲɛ dɛ tuma min na alimami ba ko Allahu akbar o bɛ ka seli su kan wahabiyaw ka alimami ba fana ko Allahu akbar siyaw b'u bolo jigin de siyaw ka alimami ba y'a bolo jigin wahabiyaw ka alimami ba fana a ye kodɔn yira anw sɛgɛnna ya koyi anw sɛgɛnna ya dɛ anw sɛgɛnna koyi maliyɛnw sɛgɛnna dɛ nin diinɛ ko in na tuma min na u ye Alahu akibaru kɛ siyaw bolo bi jigin siya karamɔgɔ y'a bolo jigin wahabiya karamɔgɔ fana y'a ye nin bonya bɛɛ bi siyaw de bolo et puis ka tila ka ne bonya a b'a dɔn ne ye wahabiya ye ka minɛ ka na n jɔ a kɛrɛfɛ ale de ye alimami ye wahabiya kɛ ye Alahu akibaru fɔ a y'a bolo jigin a m'a bolo minɛ siyaw ka alimami y'a kɔlɔsi ko alimami y'a bolo jigin bolo minɛna dun don a y'i to sukanseli la a ye alimami bolo ta k'a da bolo kan ko a k'a da disi la o kɛra min kɛ sunamɔgɔw ka alimami y'a bolo minɛ u ye su seli ne ko aw tɛ se ka kuma anw maliyɛnw fɛ dɛ a ye kuma an fɛ sa an sɛgɛnna nin silamɛ ko in kɛra ka Mali sɛgɛn nin silamɛ ko in kɛra ka Mali sɛgɛn Seydina Ali ye kado minɛ yahudiya bolo yahudiya Seydina Ali a y'a barika da k'a remercier k'a jira la diyara n ye k'a dun a fɔra ko 31 na ko ni maa o maa ye sɛ faga i ka so k'a ni bolisogo bɛɛ ka kan mais yahudiyaw nana kado di Seydina Ali ma kado di Seydina Ali ma Ali y'a minɛ k'a dun kerecɛnw ye muso labɛn an ba Mariya ka parfɛnw da muso kan ka tapi ɲumanw d'a kan kerecɛn ɲɛmɔgɔ ko a ye taa nin di alakira Muhamadu ma ko anw kerecɛnw ko ten muso ɲumanba ko Mariya an ba Mariya u nana n'a ye ani parfɛnw quoi sumanjalaw n bɛ fɛ ka min f'u ye a b'i n'a fɔ sisan ni e den bɔra Faransi ka na a bɛ na ni fɛn dɔw ye o t'aw fɛ parce que u b'an ɲɛ kojugu o don kerecɛn yɔrɔ in n'o ye Misira ye u bɛ makan ɲɛ hali a tɛ fɔ Faransi ni Mali u évoluer d'u ye kojugu u ye muso ɲuman in labɛn ka fɛn ɲuman caman ka don ɲumanw fara a kan min ɲɔgɔnna tɛ makan ka n'a di alakira ma Madina ko muso filɛ yɛlɛnna daba filɛ ka don misɛnninw filɛ an nana nin kɛ k'i nisɔndiya a y'u ɲininka ta ko kira ko di ko kerecɛnw a ye bɔ n ka so wa a ye kerecɛnw gɛn wa a y'u ka karamɔgɔw ɲininka kira ye kerecɛnw bisimila ko a bisimila ka kado minɛ k'a ka nisɔndiya jir'u la a ma da u ma dɛ kerecɛnkɛ ye muso min d'a ma an ba Mariya a ye den kelen sɔrɔ o fɛ Ibrahim la ilaha illallah an bɛ président fo yan Ashim an man di ten kosɛbɛ sa anw kɛ ne commande ye kosɛbɛ parce que ne kɛn bɛ k'u sɛgɛn dɔɔnin an man di ten kosɛbɛ nka nin kɛnɛ in kan an b'a fo yan an b'a fo
parce que ale kun man jan Amadu Tumani na foli kɛ don an taara fo don min na ale ka hakilila ni Amadu Tumani da man jan Ala ka hinɛ Amadu Tumani na Amadu Tumani kamana gwana a y'anw bɛɛ wele ka gouverneur bɛɛ wele ko mais ko an k'a lajɛ ko ale mana maa o maa nommé patron nommé kalo bi sa tuma min na ko bɛɛ bi wuli ha président ye wari bɛɛ dun président ye wari bɛɛ dun ko a b'o bo yen a bɛ na ni kura wɛrɛ yanni kalo sa wɛrɛ cɛ u b'a fɔ k'o y'a bɛɛ dun ko tuma na ko mɔgɔ ko tɛ bilen han ko mɔgɔ yɛrɛ bi dilan cogo di ko an ka taa tile saba baara kɛ k'a lajɛ ko mɔgɔ bi dilan cogo di y'a dɔn président kamana ganna Amadu Tumani kamana ganna mɔgɔ tile réunion tile saba mɔgɔ bi se ka dilan o kɔnɔ a kamana ganna o si kɛra Hashim yɛrɛ la o don a ka foli la a yɛrɛ kamana ganna a ko min bɛ Mali silamɛ ko in na ko au conseil islamique k'a lajɛ ka tribunal fara a yɛrɛ kan a ye groupe wɛrɛw fɔ ko k'olu fara an kan ko an ka taa jamana dama dɔ la an ka taa Magan an ka taa jamana dama dɔ la an k'a lajɛ ta olu wajulikɛlaw bɛ mun fɔ y'a dɔn a kamana ganna a kamana ganna a hinɛ ye ne minɛ o an man di ten kosɛbɛ mais a hinɛ ye ne minɛ a hinɛ ye ne minɛ parce que anw bɛ taa jamana jumɛn lajɛ k'o wajuli kɛcogo lajɛ jamana jumɛn anw tulo bɛ jamana bɛɛ ka wajuli la wa ni Mali wajuli tɛ kɛ jamana si la a ɲɔgɔn tɛ kɛ jamana si kɔnɔ a b'a fɔ an ka président ye k'a ka hakili sigi a yɛrɛ ye layidu min ta n bɔtɔ y'a fɔ a ye parce que a y'o de fɔ ne ye a ko kelen don n'u ye mɔgɔ min minɛ nin kɔ i t'i bila u tɛ intervention na walima an ka bɛɛ dabila c'est vrai mɔgɔw bolo ko a ka kuma fɔcogo ma ɲɛ a ɲɛna kojugu ne y'o fɔ a ye juma na kutuba la a ka kuma ɲɛna parce que a jo don tiɲɛ na ni mɔgɔ min minɛna anw de bɛ wuli anw de bɛ taa intervention kɛ a bila mais anw de ko ka sariya sigi a ma nɔgɔn dɛ a ko tuma na min don sa an k'a kɛ walima an k'a dabila ne bɔtɔ y'a fɔ a ye n ko président an k'a kɛ من الفرد من المحيي من الناصر من الكافي من الوهاب من الودود واحد non mais c'est vrai parce que a ko ka labɛn de kɛ ko an ka taa Magan et puis an ka taa jamana dama dɔ la k'a lajɛ olu bɛ mun fɔ olu bɛ min fɔ monsieur le président an y'a bɛɛ dɔn anw tɛ Ala nɔfɛ an tɛ kira nɔfɛ ko fila de don kelen bɛ ji jukɔrɔ kelen ye hasidiya ye an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ an ye fɔta dɔn nka fɔw fana ka jɔ a jɔyɔrɔ la ne u kun ka mɛn ne ma ne yɛrɛ y'a dun u ka mɛn ne ma ko intervention anw ye intervention caman kɛ dɛ mais n bɛ fɛ n bɛ nin fɔ Mali fanga ye u ka nin faamu anw bɛ place min na a ma nɔgɔn dɛ ni maa o maa kamana ganna n'o tɛ aw faamaw sɔrɔ u bɛ na anw de fɛ anw dun tɛ faama ye se foyi t'an ye jamana kɔnɔ se t'anw ye jamana kɔnɔ dɛ fo an ka Mali fanga ka nin faamu maa o maa kamana mana gan a bɛɛ bɛ sin anw de ma u bɛ n'u ka damakasi kɛ anw de la karamɔgɔ nin se faamaw ma koyi bon n'i y'olu yɛrɛ ɲininka olu bolo k'anw ni faamaw bɛ tan de mais ne yɛrɛ n'an ka président cɛ
ni kunun ko ni o don ko réunion in tɛ a yɛrɛ b'a dɔn a ka ca san ni kɔ ye bi Allahu akbar Haidara u y'anw dulon n'a fɔra Haidara minɛ e k'u natɔ don deli la a kana sɔn Allahu akbar u natɔ don deli a kɛra baara ye u y'anw classé a kɛra baara ye n'an ko an bɛ taa ko an bɛ fɛ ka président ye bɔ o ye deli don a kana sɔn Allahu akbar Haidara mais n'an ma deli kɛ an bɛ mun kɛ an ti wari ɲini an ti sanu ɲini mais a ye nin ko in lajɛ ninnu sɛgɛnnen don binkɛ bɛ ninnu kan tribunal ye nin ka kiiri tigɛ vraiment a ye nin kiiri in lajɛ wallahi bon fanda filɛ nin ye anw bɛ siran fanda ɲɛji de man ɲi tiɲɛ fanda tɔɲɔnen man ɲi jamana kɔnɔ a man ɲi wallahi a man ɲi bani a man ɲi dɛ Haidara anw ka kɛlɛ ye nin de ye o o don an bɛ fɛ ka faama ye an bɛ fɛ ka faama ye ne ye n bolo kɔrɔ t'o la o mali faama bɛɛ kabini ala k'an da ne ma taa dɔrɔmɛ ɲini fɛ n ka papiye ma s'i ma sigari Allahu akbar Haidara n ma place ɲini fɛ n m'a fɔ n den bila yan n m'a fɔ n dɔgɔmuso den bila yan kabini ala k'an da o mali faama tɛ yen tiɲɛ Haidara wallahi tɛ ne kan wallahi alors n'i ye ne taatɔ ye faama fɛ yen ala y'anw bila yɔrɔ min na bɛɛ bi ɲɛsin anw de ma an degunna an tɔɲɔna an degunna an tɔɲɔna siga t'o la Haidara anw k'an ka siran wallahi Haidara ni kulebaga cayara ko an tɔɲɔna anw minnu bɛ ala ka ko dɔn anw k'an ka siran wallahi a bani dogoyi alakira sallallahu alaihi wasallam a muso dɔ y'a ɲininka naam jahashu denmuso don ko gɛlɛyalen a ko kira ma a ko ala bɛ sɔn k'an halaki naam ka ɲumankɛlaw to an cɛla wa mɔgɔw bɛ ka seli mɔgɔw bɛ ka saraka bɔ mɔgɔw bɛ ka jaka bɔ mɔgɔw bɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na ko ala bɛ sɔn k'an halaki ka ɲumankɛlaw to yen Allahu akbar Haidara kira ko a muso ma a ko ala bɛ sɔn ko ala bɛ sɔn k'an halaki ni mɔgɔw tɔɲɔna ni maa ma kuma siga t'o la ni tiɲɛni kɛra ni mɔgɔw y'u da de ni jɛnɛya warala ni karamɔgɔw ma kuma ni balimaw farala mɔgɔw ma wuli ka jɔ ko ala bi balawu jigin k'a sɔrɔ a bɛ misiri kɔnɔ tiɲɛ Haidara tɛ ne kan wallahi nin ye Bukhari kumakan ye Bukhari wallahi Haidara o dogoyi nin bɛ Bukhari kɔnɔ a bɛ wallahi fanta tɔɲɔlen man ɲi dɛ a man ɲi wallahi o de la ne b'a fɔ an ka fanga ye n'anw k'aw mago b'aw la a ye to k'an reçoit o ka kan dɛ an reçoit an ye min fɔ n'a bɛ se min na a b'o kɛ n'a tɛ se min na an ni bere tɛ taa o ayi anw ni bere tɛ taa dɛ kuma t'a la wallahi Haidara nka u ye ne yɛrɛ kɔni classé net a kɛra baara ye Haidara net Haidara n y'a fɔ misiri la bi u ye suna denmisɛnninw minɛ ka taa kaso la yan u ka kuma cogo jugu kama o kɛra koyi su 2 heures du matin ye ne sɔrɔ n sen ka don dɔ la sigari ni faama dɔ ka ɲɔgɔn la pour que denmisɛn ninnu ka bila Allahu akbar Haidara a bani mais an bɛ taa dɔw fɛ u b'an bonya kosɛbɛ non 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 an b'u fo c'est à dire mɔgɔ dɔw b'u la u n'u ka fanga bonya bɛɛ n'a fɔra Haidara mago b'u la ko n bɛ na u b'a fɔ non e kana na wallahi u bɛ déplacer Allahu akbar a tɛ tɛmɛ o kan u bɛ na nɔfɛ fɔ so tiɲɛ les ministres o don u sara bɛ ala bolo wallahi a b'a tigi bolo u tɛ sɔn ka t'u nɔfɛ u ka bureau kɔnɔ tiɲɛ ni n ko mago b'u la a caman u bɛ déplacer ka na n ka so siga t'o la ko mun bɛ yen wallahi Haidara ala k'u sara ami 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 mais dɔ bɛ yen n mago jɔr'o la denmisɛnnin ninnu ka ko la suna denmisɛnnin ninnu parce que a fɔra n ye n'o kɔni wulila ka jɔ a bɛ se ka nɔgɔya kosɛbɛ n ye dɔnbaya tɛ n'a cɛ n ye mɔgɔ dɔ sɔrɔ o ko ale bɛ se ka taa ni ye n ko an ka taa ko Haidara i t'a to n k'a fɔ a ye mɔgɔ min don a bɛ sɔn ka na dɛ n ko non ne tɛ fɛ a ka na a ko bon n b'a fɔ a ye ko i bɛ na n ko kan'o fana fɔ a ye Haidara an ka taa dɔrɔn n'an sera ka bureau da la a fɔ a ye ko Haidara bɛ da la Allahu akbar Haidara a bani an b'u fana minɛ cogo dɔ dɔɔni siga t'o la a bani Haidara parce que n'a fɔra Haidara mago b'a la a b'a ɲɛ dɔn siga t'o la a b'a dɔn n tɛ taa wari min n'a fɛ ayi o kuma t'a la a bɛ n da kun dɔn wallahi o fana sɔnna an taara an sera min kɛ ne ye sigi n ko taa fɔ a ye kosɛbɛ o y'a ka mɔgɔ dɔ wele k'o k'a fɔ minisiri ye ko Haidara bɛ da la a y'o wele ka don ko Haidara jumɛn Haidara ko Seydou Souare bɛ da la Haidara
ko ale ka biro a bɔra ka na ko mais Hayidara i kun bɛ n wele n ko non i y'an bonya Ala k'i bonya mais Ala ko an ka fanga bonya Ala ko an ka fanga bonya Ala ko an ka fanga bonya a ye n bisimila n ye n ka ci fɔ a ye mais ale yɛrɛ min ye n bonya tan ale tilala ka sitanaya kun parce que ale b'a ye ninnu bɛ ka nin kɛ ni min minɛna n k'o kabila a ma ja dɛ nka o n'a ta bɛɛ ne sabali la mɔgɔ ɲinina t'i dusu o n ko an b'a kɛ cogo di a ko bɔn ko n bɛna sira dɔ jiri la nka kana n tɔgɔ fɔ dɛ n ko n t'i tɔgɔ fɔ ko taa karisaw fɛ yen ni n'olu kɔni bɛnna na olu ka ci b'anw de sɔrɔ yan n ko i ni ce ami anw y'an seko kɛ dɛ lahara bɛna tiɲɛ dɔn ye quoi a bɛna tiɲɛ dɔn lahara bilahi a bɛna tiɲɛ dɔn lahara a ye ŋaniya ɲɛ dɔrɔn ni sɛbɛn b'i bolo n t'a fɔ i k'a bila mais n'a ka di ye o bila ŋaniya ɲɛ Ala t'i sɔn dafɛn ka si la bilahi aliyul azim ŋaniya ɲɛ a y'an ŋaniyaw ɲɛ an y'an seko kɛ dɛ a b'a janto nin na anw ka silamɛya hinɛ diinɛ don jugu tɛ silamɛ na fo min ko a bɛ dankari i ka diinɛ na o de y'i jugu ye min ko a bɛ dankari i ka diinɛ na o de y'i jugu ye cɛ jugu tɛ silamɛ na dɛ a ye ɲɔgɔn minɛ o la kuma tɛna janya fɛ mais Alakira ye fɛn 5 fɔ sallallahu alaihi wasallam a muso in y'a ɲininka n'an bɛ halaki ka ɲumankɛlaw to yen a ko an bɛ halaki ka ɲumankɛlaw to yen ni jugumankɛlaw ma ladi ni jugumankɛlaw ma ladi jugumankɛla t'i ladi a koyi mɔgɔw fa n'u ba de bɛ nɛni yan mɔgɔ t'i bilasira ɲuman kan yan koyi mɔgɔw bɛ lebu yan de k'u hayibu Ala ka hakili ɲuman d'a ma Alakira ye fɛn 5 fɔ a ko ale Muhamadu kalenna Ala la a kelen o kelen mana y'i la Ala t'i lahara kɔnɔ a b'a balawu jigin kan i b'a ye yan ka sɔrɔ ka taa tɔ kɛ jahanɛmɛ kɔnɔ Alakira b'olu de wele ko al-uqubatul muajjala ɲangata minnu ka teli u t'i bila ka suma a b'a janto a yɛrɛ la a b'a janto a yɛrɛ la an bɛ mun fɔ an bɛɛ bɛnnen don a kan Américains ye kafiriw ye mais u bɛɛ kɔ Ala y'u bila diɲɛ bɛɛ kan mais an ko kafiriw don munna a caman ko Ala tɛ yen nka u dara adamadenya hakɛ la Amérique n'i minɛna i yɛrɛ halala wulu minɛ cogo dɔ b'a la n'i minɛnenw na i bɛ taa kaso la de u b'i déférer o yɔrɔ bɛɛ i ka wulu i yɛrɛ halala wulu jango mɔgɔ olu ye mɔgɔya hakɛ bonya olu ye mɔgɔya hakɛ bonya n y'o de fɔ aw ye siɲɛ caman Américain muso dɔ bɛ yen Américain muso ani an ka farafin maliyɛn farafin dɔ de ye école kɛ ɲɔgɔn fɛ Amérique u ye kilasiw kɛ ɲɔgɔn fɛ f'u bɛɛ bɔra ka kɛ u dama mɔgɔ wɛrɛ mais an ka maliyɛn ye silamɛ de ye mais Américain muso in ye chrétien de ye a y'a ye an ka silamɛ in se t'a ye misiri ko hami b'a la a bɛ fɛ ka misiri sɔrɔ quoi Américain muso in ye église kɔrɔ dɔ a n'a école-so bɛɛ denmisɛnnin école-so Américain muso in y'a bɛɛ san k'a wari sara ka maliyɛnkɛ in wele k'a d'a ma ko bɔ nin y'a ka misiri ye ka tila k'a dilan misiri bɛ dilan forme min na k'a dilan k'a ban k'a di farafinkɛ in ma ko a ka misiri filɛ
mais ale yɛrɛ ye chrétien de ye. Allahu akbar Haidara a tɛ tɛmɛ o kan wallahi. Ale yɛrɛ ye chrétien de ye. O don. An kɛrɛfɛ yan Naam. Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire. O don. O fo ti bɔ an ye. Naam. Ni n ko Ala ka hinɛ na u na wuli n ka sisan. Wallahi abani. Abadi. Ni n ko Ala ka hinɛ na u bɛ wuli n ka sisan. Wallahi abadi. O fo ti bɔ an ye ɲumankɛla o fo ti bɔ an ye. Tiɲɛ. A ye misiri jɔ k'a ban y'a muso kɔrɔ. Ale yɛrɛ ye chrétien de ye. O don. mais a ye misiri jɔ k'a ban k'a di silamɛw ma. O don koyi. Wallahi Haidara. Ka tila ka so jɔ Abidjan Naam. étage joli ko fiyentɔw nabaraw Naam. mɔgɔ dɛsɛlenw ko k'olu loger a kɔnɔ a b'u balo Ala kama Allahu fi sabilillah o fo ti bɔ yen. Allahu akbar o kɛra abani o kɛra. chrétien don O don. mais an ka silamɛw kun bɛ yen ne yɛrɛ taara yen Siga t'o la. Wallahi. fiyentɔkɛ dɔ kun bɛ kalan na anw fɛ Tamani a y'o loger yen Allahu akbar o fo ti bɔ yen. o kɛra. A bɛ si a ka so a bɛ to d'a ma. Tiɲɛ. Ne yɛrɛ taara Gawusu fo yen o fiyentɔkɛ in tɔgɔ de ye ko Gawusu. Allahu akbar Ne taara fo o so in kɔnɔ o kɛra bani wallahi. Abadi. o fo ti bɔ yen ye chrétien de ye mais a ye ɲumanya kɛ silamɛw ye Wallahi a y'a kɛ dɛ Haidara. pas politiquement ye Ayi. il n'est pas obligé a ka so jɔ ka mɔgɔw cɛ ka kow kɔnɔ k'o kungo ta hali politiki t'o wajibiya kan Ayi. a ka hinɛ ni makari O don. a ka hinɛ ni makari de b'o wajibiya kan Wallahi. o fo ti bɔ yen. O don o ye bani. Wallahi o don. Haidara. O tuma na anw silamɛw kan k'an ɲɛma da nin bɛɛ fɛ Siga t'o la. Wallahi. kafiriw bɛ se ka k'anw ni ɲumanya cɛ Wallahi. kerecɛnw bɛ se ka k'anw ni ɲumanya cɛ Ayi. yahudiyaw bɛ se ka k'anw ni ɲumanya cɛ Ayi. bolisɔnnaw bɛ se ka k'anw ni ɲumanya cɛ Ayi. o de la n b'a fɔ denmisɛnnin wulilenni ninnu ye minnu bɛ kule la u yɛrɛ ma ten Wallahi. kafiriw bɛɛ ta dɛ bolisɔnnaw do dɛ Wallahi. non attention Attention wallahi bani. ni i fa ye silamɛya ɲininka Mali histoire la ka kuma ye e na kuma ma mɛn Siga t'o la. Abadi wallahi. Siga tɛ nin na. non i na kuma ma mɛn Mali kɔnɔ yan n'a ka d'an ye an b'a fɔ ko bolisɔnnaw de ye Mali silamɛya dɛmɛ yan Siga t'o la. a ka évoluer bolisɔnnaw Siga t'o la bani wallahi. morikɛ n'a ka so bɛna dugu kɔnɔ Naamu. silamɛ kelen tɛ yen a bɛna jigin kafiriw de kan Siga t'o la. Wallahi. bolisɔnnaw b'a reçoit n'a y'a ka seli daminɛ bamanan bɛ n'i jɔ ka yɛlɛ Wallahi. Allah. Abani. ko ninnu ka ngala n'an ta tɛ kelen Tiɲɛ Haidara. Wallahi. mais u b'a bila u ka so a bɛ si yen Wallahi. Siga t'o la. n'u bɛ dumuni d'a ma fana u b'a ka sɛ d'a yɛrɛ ma Tiɲɛ. ko parce que k'u tɛ sɔn k'olu ta dun ko morikɛ yɛrɛ k'a ka sɛ kantigɛ Wallahi bani. O don koyi. Haidara. bamanan ye nin kɛ an ka silamɛw ye yan O kɛra. u m'an ka silamɛw kunbɛn ni jele ye dɛ u ma bere ta u fɛ dɛ Ayi o ma kɛ. Wallahi. silamɛya ma don Mali la ni bere ye muru ma don ya nkalon don Tiɲɛ. ni maa o maa y'o f'i ye a tɛ histoire dɔn Siga t'o la. Wallahi. Haidara. bolisɔnnaw de ye karamɔgɔw reçoit yan Tiɲɛ. k'u ka ɲɔ di u ka sow ma ka bin tigɛ ka bila u ka sow kɔrɔ Naam. u k'u nɛgɛ ka baro kɛ n'u ye ka baro kɛ n'u ye fo bamanan dɔw sɔnna Wallahi a kɛra tan bani. O don koyi. aw kɛlen bɛ k'a ta ni fangafin min ye ni bamanan kun y'o kɛ a joli caman kun na bɔn yan ni silamɛya ka sabati Mali la dɛ Siga t'o la. Wallahi. Haidara. a ye histoire lajɛ O ka kan. Wallahi. monsieur le président Naam. i da ka sunɔgɔ Inshallah. i ye min fɔ wajuli ko cogo la an b'a labɛn Inshallah. an ni tribunal b'a labɛn k'a ban ka taa d'i ma Abana Haidara. Wallahi. Haidara. i jija Naam. jamana in ka lafiya sa Inshallah. sinon maliyɛnya yɛrɛ kɛra maloya ye diinɛ sira kan Wallahi. Bani. a bɛ fɔ maa o maa a bɛ kuma jugu fɔ silamɛya ma min bɛ Mali la yan min bɛ Mali kɔ kan a bɛɛ maliyɛn Wallahi a bɛɛ maliyɛn. Haidara. Wallahi a bɛɛ. karisa ye Ala neni karisa ye Alakira neni Naam. maliyɛn don O don. karisa ye nin kuma jugu in fɔ silamɛya ma maliyɛn don O don koyi bani. Wallahi.
karisa ye nin kuma jugu in fɔ an ka maabaw ma sɔn cani ma maliyɛn don karisa ye nin fɔ Sheikh Abdul Qadir ma maliyɛn don karisa ko kaburu yazurulaw ye kaburu batolaw ye maliyɛn don c'est grave a ɲɛ bi sɔrɔ a ɲɛ bi sɔrɔ wajuli bi kɛ nka i b'i tile min b'i bolo i b'o fɔ i bɛ mɔgɔw to yen nin dama de ɲinina a ma fɔ mɔgɔ ka n'i ka baara kɛ dɛ e ye tijaniya ye i ka bagijɛ fɛnsɛ e ye kadiriya ye i sigi i ka kɔlɔsi kan e ye wahabiya ye i b'osi bila e ye tarabiya ye i ka baara kɛ mais a dan i yɛrɛ ma fara maa wɛrɛ la nin dama de ɲinina nin dama de ɲinina a y'a ka baara kɛ maa ti don a n'a ka foyi cɛ mais a ye mɔgɔw to yen président i y'a ɲini cogo min na an b'a kɛ o conseil bɛ réunion kɛ sisan an bɛ limama wele alimami bɛ sigi Mali kɔnɔ ni dalilu min ye an b'a sɛbɛn k'a ban ni alimami ye dan sago a bɛ minɛ ka bɔ yen ka dɔwɛrɛ bila a nɔ na a ti maa seli bilen an b'a bɛɛ sɛbɛn k'a d'i ma président ko a mago b'o de la nka an b'a fɔ a ye ko a ka dugu taa bɔ a la ko an dara Magan anw dara Magan ko an dara Madinɛ an dara Égypte ko an dara a tɔgɔ ye di Maroc ko an dara Algérie ko min bɛ fɔ ye ko an y'a bɛɛ dɔn ko an n'an ta tɛ kelen ye ko u bɛ min fɔ yan u tɛ se k'a fɔ ye bilahi arabu jamana si tɛ yen diɲɛ kɔnɔ ko alimami bɛna jɔ ka kutuba kala a sago la o tɛ yen o arabu jamana tɛ yen ni ko n ko n'i ye jɔ fara yɔrɔ min na i t'a ka so sɔrɔ i bɛ taa kaso la direct mais Égypte n t'a dɔn olu ka baara bɛ kɛ cogo min na sisan Égypte alimami o alimami alamusa le jeudi bɛɛ ka kutuba bɛ taa d'i ma i ka misiri kɔnɔ gouvernement de b'a dilan ni n ko gouvernement aw bɛ président ni sɔrɔdasiw de dɔn olu tɛ dɛ ça fait gouvernement kelen bɛ ka mɔgɔ dɔw de ta diinɛ mɔgɔ dɔw de ta aw bɛ diinɛ kɔlɔsi fitinɛ kana wuli jamana kɔnɔ o diinɛ mɔgɔw de bɛ kutuba sɛbɛn o diinɛ mɔgɔw de kɛsiki tile la Abdulhamid kɛsiki ne yɛrɛ taara ɲɛ d'a ka Égypte ka tile damadɔ k'a fɛ u bɛ kutuba de sɛbɛn ka na d'u ma n'i y'i pan o kunna i bɛ taa kaso la a tɛ ku i la o a tɛ ku i la Dakar filɛ an kɔrɔ yan Dakar ni fa wulila e ka t'i jɔ kare dɔ kɔnɔ k'i bɛ wajuli kɛ bani i somɔgɔw bɛ t'i nɔfɛ kaso la non Dakar an kɔrɔ yan fo k'i sa i tɛ se ka t'i jɔ kare kɔnɔ ka mɔgɔw labɔ k'i bɛ wajuli kɛ n'i y'a kɛ o su kelen kɔni i b'o si kaso la yen fo ni maa ɲɛni fo ni Ala ɲɛn'i ma ni maa farala i ka k'i bɔ a tɛ ku i la i bɛ autorisation de ɲini n bɛ fɛ ka wajuli kɛ a bɛ lajɛ e yɛrɛ ye jɔn ye fɔlɔ i bɛna mun fɔ o jate bɛɛ minɛnen kɔ i bɛ sɔrɔ ka autoriser i bɛ sɔrɔ ka wajuli kɛ Dakar an kɔrɔ yan Sénégal laissez passer tɛ jamana si la ni Mali tɛ an ka faamaw nɔ don dɛ a kana maa wɛrɛ jalaki dɛ an ka faamaw nɔ don dɛ nka u nɔ don nka ne k'u nɔ don o ti jɛ u ye parce que n'u ye min minɛ ko ne bɛ taa ko k'o bila ne yɛrɛ maloyalen don ni n ko n b'a fɔ tuma dɔ la n bɛ maloya dɔɔnin nka n y'a fɔ président ye n bɔtɔ ni fanga tilala kuma na maa man k'a jaabi n'o tɛ n'a sɔrɔla a tilala min kɛ n'a ko ne ka kuma caman tun bɛ ne bolo mais ni fanga tilala kuma na i bɛ Ala minɛ ten ne ye Ala minɛ nka ne bɔtɔ ko a ma n ko baasi tɛ an k'a kɛ parce que a ko an k'a kɛ walima an k'a bɛɛ dabila ne ko non an k'a kɛ i ye fɛn minnu ɲini o conseil bi réunion kɛ sisan an ni limama bi jɛ ka fara ɲɔgɔn kan alimami ko an b'o terminer ka papier dilan an ni tribunal ka n'a di sigilen ma yan
pour que Mali ka se ka lafiya nin diinɛ ko in na. wallahi Mali sɛgɛnna Haidara Ala k'an dɛmɛ. ami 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 Ala kira sɔrɔ a ye balawu 4 de fɔ jogo 4 n'a kelen yɛrɛ maa o maa na ko Ala t'i fa fiyewu f'i k'a y'i ɲɛ na yanni ka se Ala ma. Allahu akbar a bani fɔ an ye a fɔlɔ Ala kira ko cogo di sallallahu alaihi wasallam a ko el baghyu a fɔlɔ fɔlɔ el baghyu tɔɲɔli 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 man ɲi dɛ kana mɔgɔ tɔɲɔ kana mɔgɔ tɔɲɔ n'i ye mɔgɔ tɔɲɔ hali n'a y'a sabalila Ala t'a to i la tɔɲɔli man ɲi cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen denbaya b'a bolo se t'a ye a bɛna dɔgɔdugu de jɔ n'a ye dɔgɔ jɔ a mana warimisɛnnin minnu sɔrɔ a b'a ka denbaya ka balo san k'a tɔ siri a b'o d'a kun a bɛ n'u ka dugu la a bɛ bɔ dɔgɔdugu la ka n'u ka burusi kɔnɔ ka n'a ka denbaya ka dahirimɛ d'a ma cɛkɔrɔba don a si janyana o cɛkɔrɔba a nana dɔgɔdugu la a ye feere kɛ a tilala a ye doni d'a kun a wɔsilen don a bɛ ka t'u ka dugu la kamalen jalaki dɔ jeune dɔ o fan b'a nin na o ko cɛkɔrɔba ko a kɛra de ko e bɛ taa min cɛkɔrɔba y'a taa dugu fɔ a ko ne yɛrɛ bɛ taa ye o ko sabali n ka doni minɛ ni n ka girin cɛkɔrɔba ye doni d'a ma a ye doni d'a kun ani cɛkɔrɔba bɛ ka taa cɛkɔrɔba bɛ ka dugawu k'a ye u sera cɛkɔrɔba ka dugu fara yɔrɔ la cɛkɔrɔba ko n den ne bɛ fara yan a ko cɛkɔrɔba a ko fɔ n'a kɛra fɛn wɛrɛ ye ɲɔ tɛ ne ye min minɛ e bolo e sen bɔra o la o cɛkɔrɔba ko n den nin ye ne denw ka dahirimɛ de a k'u ti nin sɔrɔ bi kamalen tɛmɛna ni cɛkɔrɔba ka doni a tɛ s'a la o cɛkɔrɔba tugura kɔ a ye muru bɔ a ko n'i y'i sen ta k'a da n b'i faga cɛkɔrɔba siranna cɛkɔrɔba jigi tigɛra a ka doni dalen bɛ kamalen kun a bɛ ka taa a y'i ɲɛsin setigi Ala ma burusi kɔnɔna na bin dɔw bɛ yen ngolo u bɛ falen ni fiɲɛ wulila a bɛ dada ɲɔgɔn kan ka taa ja kɔlɔ dɔ bɛ yen ngolo dalen ka taa i ti kɔlɔ in ye ngolo b'a datugu kamalen jalaki taamatɔ de nana cun o kɔlɔ kɔnɔ doni tilala la ka bin ale yɛrɛ jiginna kɔlɔ kɔnɔ k'a woro kɛrɛ a ye kulo bɔ cɛkɔrɔba bɛ ka k'a nɔfɛ don cɛkɔrɔba tulo bɛ ŋunankan na cɛkɔrɔba y'i dɛn ka n'a lajɛ a ka doni bennen don kɔlɔ da la mɛ kamalen yɛrɛ bin bɛ dingɛ kɔnɔ a ko n den a kɛra de a ko cɛkɔrɔba i b'i ɲɛma woro kari la a ko n den a tɔ b'i sɔrɔ ye cɛkɔrɔba fana ye Ala minɛ ngolo minnu bɛ yen k'a bɛɛ kari kari c'est-à-dire k'u bɔ quoi bin nation dɔ de don ka n'a to kamalen ka dingɛ kɔnɔ k'a ta nɛgɛ caro ka bila a la k'a ka doni d'a kun ka taa amin tɔɲɔli dɔw ka teli an t'a jɔ yan an ka dugawu kɛ an ka dugawu kɛ 4 don k'a tɔ fɔ d'accord baasi t'a la n b'a tɔ fɔ n b'a teliya sisan an bɛ kisa bɔ a la an b'a kɛ hiriri a fɔlɔ el baghyu tɔɲɔli tɔɲɔli ti bila ka lahara kɔnɔ i b'a daminɛ yan faamaw maa o maa ye maa tɔɲɔ ko se b'i ye n'a sɔrɔla i ye den kɔni sɔrɔ siran siran faama siran waritigi siran setigi siran n'i ye maa tɔɲɔ walahi n'i m'a ye i denw b'a ye
albagyu tɔɲɔli a filanan uququl walidaini dangadenya bangebaa fila dangadenya olu ti bila ka lahara kɔnɔ dɛ an b'o bɛɛ kisa to yen a sabanan qati'atu rahim sinji tigɛ k'i ka sinji tigɛ n'i ka sinji tigɛ i b'a ye a naaninan al-kazibu galo galo man ɲi dɛ dɔw ko lukumana dɔw ko nabi ɲuman don dɔw ko nabi ɲuman tɛ mais dɔw ko nabi ɲuman yɛrɛ ye lukumana ye lukumana tun ye farafin de mais ala y'a tɔgɔ fɔ kuranɛ kɔnɔ k'a mankutu u y'a ɲininka ko mun y'a kɛ k'a ka nin place ba sɔrɔ a ko ale t'a dɔn ko nka ale kɔni bɛ min dɔn a yɛrɛ la kabini ala k'ale da a ma nkalon tigɛ al-kazibu nkalontigɛla b'a ye a duurunan al-khiyanatu ka mɔgɔ janfa janfa man ɲi dɛ a kana mɔgɔ janfa kɛ ladiri ye fo ka t'i sa janfanci tɛ silamɛ ye an bɛ dugawu k'aw ye ka dugawu k'an ka jamana ye ka dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye ala ka hɛrɛ d'an ma ala k'an bɛɛ laban ɲɛ su in na fayida o bɛna di an ma an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'a tɔ ye an bɛ sɔrɔ ka fatiha ta ayiwa alhamdulillah bi suba ye israel mirage n'o ye kira ka sanayɛlɛ ye fayida min bɛ yen jɔko fila don ni se kɛra so ka jɔko fila kɛ fatiha kalannen kɔ i bɛ kul huwa allahu ahad suratul ikhlas kul huwa allahu ahad a siɲɛ 7 k'o kɛ jɔko fɔlɔ la jɔko filanan fɛnɛ fatiha kɔfɛ kul huwa allahu siɲɛ 7 n'i ye salamu bila istighfar n'o ye astagfirullah o siɲɛ 100 o kɔfɛ salatu ala nabi n'o ye ka kiramasɔli kɛ min mana nɔgɔya i ma o siɲɛ 100 ani subhanallahi al-azim wa bihamdihi o siɲɛ 70 subhana al-azim wa bihamdihi ni o banna la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim o fana siɲɛ 70 ye o la n'o kɛra san hami bɛɛ hami o hami b'i la k'o yira ala la ni nin suba in ye ni ala kiraba ye o hami ni ala sɔnna i bɛ ala jɔyɔrɔ ye o la yarabi ala ka kɛ ten i ta kɛra dugawu minnu bɛ kɛ yarabi ala ka minɛ an bɛɛ ye ni ala kira hɔrɔnba ye sɔlila muhamadu ali an b'an ka teletigi kulubalikɛ tele kɛ direct ye ameriki faransi bɛɛ bɛ k'a filɛ telesigi fila la telesigi fila kɛ direct ye diɲɛ bɛɛ bɛ k'a filɛ telesigi fila la ameriki faransi u bɛɛ y'an wele k'u bɛ k'a lajɛ tuma na an bɛ teletigiw fo ala k'a n'u dɛmɛ ala ka hɛrɛ k'a n'u ye ala kɛra bonya kama arabana tina fili ayiwa an b'an ka faamaw fo sécurité min bɛ kɛnɛ kan ko sécurité mɔgɔ 200 o de bilala ka na dɛmɛ kɛ ka fara an kan ala kɔfɛ ala k'a n'u kisi ala k'a n'u tanga ala ka jamana in basigi ala ka jamana in kɔlɔsi ala ka jamana in kɔlɔsi rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar allahumma ansurna wansurna wahdina jami'an ila siratikal mustaqim salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin a da se a ka dakun ma a ye walawalali ani bilasirali caman di an ma a ka ɲinɛ sanayɛlɛ dakun o de tun bɛ tali kɛ ko fɛn naani min n'a bɛ adamaden se halaki ma sirifikɛ bɔra ka walawalali ani bilasiralikan caman di an ma wa dugawudon caman kɛra a fɛ ka ɲɛsin diɲɛ alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ma ka ɲɛsin an ka jamana basigili ani a kolosumali fo ka taa se nin waati in na faamaw ye laɲini min kɛ n'o de ye diinɛko laseli ani alimamiya ko ka dan sigi a la ka sariyaw k'a la u ka mɔgɔ sɔn diinɛko yɛrɛ ka se ka encadrer ɲuɲu ni ɲaɲa min b'a kɔ dɔ bɛ se ka bɔ o la an bɛ ala deli ala ka dugawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ bilasiralikan minnu dira kɛnɛ kɔnɔna na an bɛ tulo ɲuman ala k'o di an ma an bɛ ni kɔfɛ k'a ta ka baara kɛ u ka bon ni a bɛɛ ye ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye an karamɔgɔ musa fɔnba a bɛ n kɛrɛfɛ yan nɔ. ayiwa Umu Kulsum kɔrɔfɔ tɛ tɛmɛ nin kan n bɛ da ye mɛndigila ye mali silamɛba seyida sheikh usman madane haidara wajuli k'a fɔ a kɔnɔ kuma bɛɛ lajɛlen fɛnɛ sidɔnna laɲiniw minnu fɛnɛ kɛn bɛ jamana ɲɛmaaw fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen na dangɛnɛmayabaw o hakilinatigɛ dira an karamɔgɔ a seyida sheikh usman madane haidara fɛ k'a fɔ don nataw la min ye haut conseil islamique ye
ni a yɛrɛ b'o ɲɛmaaya la ka fara limama kan n'o ye alimamilakaw ka jɛkulu ye u kan ka gafew minnu dilan ka se ka wajuli kɛcogow dansegi ni ka an ka jamana misiri kɔnɔnaw alimamiw ka kutuba kɛcogow dansegi min bɛ se ka na ni basigi ni bɛn ni kelenya ye Mali jamana kɔnɔ ni ka an ka jamana kisi futinɛ ma n'Ala sɔnna ma ko Haut Conseil islamique bɛna o baara daminɛ ni ka sɔrɔ k'o tɛnku jamana ɲɛmaaw la min bɛ se ka to an ka jamana in a bɛ se ka basigi bakuruba la an bɛ se ka fɛn min fɔ Umu Kulsum o de ye k'a fɔ Mali silamɛw ka ɲɛmaaba Asayida Sherif Usmane Madani Hayidara jamana ɲɛmaaw bɛ ka jɔrɔ fɛn min na ni a ma ɲɛ k'a fɔ Ala ko nasira fɛ wele bɛ bila olu de ma n b'a dɔn k'a fɔ Asayida Sherif Usmane Madani Hayidara ye hakilinatigɛ di u ma k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ hakilina kelen na bawo ko in bɛɛ lajɛlen kun ye fɛn min ye Mali jamana basigili n'a kolosumani de don wa Sirifukɛ Furadama a bɛ wuli ka jɔ la Mali jamana basigili n'a kolosumani na a ka wajuliw sera ma k'a fɔ karabali tɛ diinɛ na